من الشيطان الرجيم. ألم تر إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا وأحلوا قومهم دار البوار جهنم يصلونها وبئس القرار وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية من قبل أن يأتي يوم لا بيع فيه ولا خلال. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبادو أمبي الله تعالى تنوك وليمانو ككشيني نما تشامانيني مسابا الله تعالى في أكامب سوابا من فوتاو نيكتاو أنيغاني تبالا جلنا أمبانيني الله تعالى في ألدي تاي كشي ألا كو تشامان كي أكا جنباكا أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم نمبر يانغا ولندا بنيونا في تفسير سورة إبراهيم ألا كا جنبانا كا تري نودي سيدنا إبراهيم عليه السلام أمبالي تغول سوران كنا سورة من دو مكا سورة أبي نيشي مامونو مكا چايا منو كافر يرا الله تعالى كان نمان مامونو بي يكو فسر وليرا واتي من الله تعالى يحركوي وما الله تعالى كان يمندون وما الله تعالى تنو الله تعالى كحركا أمبو دي كما من سوران كنا كچايا الله تعالى قال كرام صلى الله عليه وسلم أقول ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا أقول يلا إمام موكا كبر يسرو إمام مغوي مني الله تعالى كنما بما يلما ككفسر وليا كفرا وتجلما كفسر وليا الله تعالى على إنما من كوي ينوكا لكنما ولي مندون كفسر وليا الله تعالى فمر بلارا الله تعالى كنما نونا مني الله ولي مندون تكلين muni ala barakadati kele don gala chamanya yira ko Allah taala kambe makka kawdema kadaka Allah taala here chaman ku yi ka ko ala krere na linye sallallahu alaihi wasallam ala kran na le makka kaw kungan ka son ka tugala kra ko hanni jin bambe bana memma folo mun sona ala krayi ibeta suru kumarulo ka dogo magan ka jama yere chela mamun labana ka do islamiyala o yere klara ka ke makka kawdi o klara ka ke ala kra faso kono mo kawdi ni klara ka ka da madiya tabuli mogonna ka bonya be ini ka korota be ibe mamun ni nyogon che oluti jati ka chaya mamun be ku ka jaila ibe tasrulu be bonya min dai ka ikrefe mauta nyogona dai ka maka ka ofno nyogona kilene ta ka ala kra segere sallallahu alaihi wasallam note bingali kumbe ke arabu jamana chamana ka bi mogo ka kimine ka ti fere ki ke joy ibolo la fen ka bele jirinta me Allah taala yi makan ka o kishi ka buma ore kama yo kunada sura mi yere to dara quraishula ala kumma falyabudu rabb hadha albayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf ku kanka ni sotigi batu noy alkabai alkaba tigi min bay na yula fa kongo kofe kongo kumbula ngayu kono barafa alkaba tigi min nana ni basigi siran kofe wa amanahum min khawf ka basigi duma o ka siran kofe ku kungan ka Allah taala batu nga magan ka umma son o Allah taala batu lima ku kafiriyara ka fisri wala ko Allah taala bugo kunada ألم ترى إلى الذين بدلوا نعمة الله كفرا
yala imam mawka kibara soro mamuni Allah ta'ala kan nema bama yelema ko ka ke fisir waliyai wa hallu qaumahum dar al bawar wa kam mogo ko ka kla kolu lasigi ko da ka daga uyi halaki so kononan halaki so kono sigi ko daga o kam mogo yi chamanya yere ko ya Abu Jahali de la'natullahi alayhi kadaka badri kelela akuntara kabuka au kishira au tita badri kele ke yorola nga Abu Jahal la'natullahi alayhi fir'aun hadhihi al umma ale de blara makan kaw nyetsuguni anka buangata Muhammadu kele badri kenek arabu be kanga kiboro yame muso be dongle dan ko fe ambanga nyame o faga amba sugo nyimi ambe gulomi ambe islame o fagai ka kle sabake fetila badri keneka otumana kafiru bora ka suga Abu Jahal no fe o sera badri kele ka Allah Ta'ala ye bonya ani sed islame o ma kafiru ka mami torala be ma bi wolon vlabo nyana mami minera o fana be bi wolon vlabo o shu folo yere clara ka tabe o Abu Jahal kelema Allah Ta'ala ko o kam mogo ku tara halaki so do di daga uye o halaki so kono sigi uyo di daga kafiri fenfe torai badri kelela ashite arjine soro abela jele meta jahannama kono kakla kafara Abu Jahal ka na jahannam daral bawar halaki soni ne ko jahannama de kodo jahannama soni de kodo yaslawnaha wa binadwa kono ka jeni wa sabati yoro ce jugara ko mami dona jahannama kono wa bisal qarar mami mana ke jahannama kono sigi bayi Allah Ta'ala yere ko sabati yoro ce jugara jahannama kono na kera mami sabati yoro kadaka ibi tasma so kono tasma bini sanche abini dugumala ce ika fembe tasmai ibe dumini min ke tasma do ibe jimi min tasma do aw yira dama be nyonka aw kelen kelen be tasmai hal naw bi kuma o tasma kelen be bo aw dafe o tumana jahannama de yi aw sabati yoroi ala yere ko ko yoro ce jugara jahannama mana ke mami sabati yoroi amba yini ala fa ala kam be kishi ka bo jahannama na وجعلوا لله أندادا ليضلوا عن سبيله وجعلوا ممن يكلك لله الله تعالى أندادا سنو من الشرك كوي سنو ديك الله كدورو بتو كفر الله تعالى ليضلوا عن سبيله ولا سموا كفلي كبالو تعالى كتاسرام وجرمنا كوشتي منك جون naba keba ta cinye ki lasi jahannama ma katime filan kafoyak alakira de la kanyini ngani nyona la hadisa jele na sallallahu alaihi wasallam ko yalla jurumun jume ka boala yoro katime jurumun bek ayu dhanbin a'zama inda Allah jurumuna ko jume ka bo ala yoro la katime jurumun bela jirenka alakira yini ngali kala jabi sallallahu alaihi wasallam akwan taj'ala lillahi niddan wa huwa khalaqak ko kasnado bazo kafara alaka kasro ala de idan ala de dan ka soro ite halifa ni ba min kire sababu yi olu kunti don ka koy kan na linye yani den kana fani bata don ko bina de resoro den soro tola ka to sira la dembe ke che abeke musoyi matado abina sira jume tama abina bara jume ke mashite ni don ala de dan ke fani ba garjige ke bla du ko sanfala e kan ka ala de bato ite mante ka da fen wore sheni ala te de me kan ganyini o ala kele ne ve ni sara e kan ga sa o ala ko kele ne la karjine so me na fara ala ka dan ven e ka taga de me nyino ve kati damma kashi ala ka dan ven no yanga kuluyi no yanga yiri bawi no yanga joyi an yere de yu glan ka kla ko ke alai otmana o munum be aw bolo naw yo lo kesne ka fara alaka aw ka jahannama kono don hal na danani ma koni be don kumbo waja'alu lillahi andada yasnaw de chaman banyini ko ka ke Allah ta'ala sanji nyini ni ala garjiga nyini ni ala den nyini ala muso nyini ala chenyini ala kani ala uchaya ko ka be fara alaka Umar bin Khattabi ko koni mashi te islamiya do ko mami ti do jahiliya kala Umaru be se ka kuma islamiya ka kada ka le bora sira mina ka do islamiya la o kama akolu ka ala kunga can dan yere ta halu ta so kungo kono konu ye gabakurun do ye na baga yelengu ko bo gabakurun mine yanu ka so se yoro la bo fene bato ko ya ala do hali ba ko ba min be ko shimbala no ye jiba shimbara kono nu sira cence ma yoro ma kube bashi yoro banshi njin na mayalen do doni o babri ni bashi ye cence mina kumami o cence mi minera bashi fe kube kla ko la maga chugo dola ka kungolo ni seuni fe ko la ko ke alai
Umar bin Khattabi hali bashi o birla cencen yoro mina o ye alay akwali kuma dola nu tara kungo kono kanga tamuru minyimi ni kongo yumene o tamaru mangamani ku kumbo labben kuma dola ka monton ka kungulo ni seni bolo kala ka kelle fe kono a amola mad ina fo kam maglan tamarola katanai kungo kono nan wira bi barake fo ku sege yanu ka bara damene ku be tanganyini o tamaru alala mawdefe me o beta bara damene nu sengena o kongo to wira tanganyini ala tamarola mamin ve ku be kla ku yire do ma ko be nyini ko ba Umar bin Khattabi ko ku kuma ni bara da ka jahiliya kono ni bede andada kasinaw nyini fam be fe ka farala ka ko ni bele jire alay ina fala be nyi wati mina sisa ala ka chama o bolo shufala e do ka alay shinwa jamana klefela e do ka alay muso ere do ka alay ala rabu jamana ere klefela e do tay kle do tay ay wa wati bebe ibe ta soro do baga bato ke fendo yi ko yi alay ka soro ala ereti Allah ta'ala ku yesna chama nyini ka nyeshin ale Allah ta'ala mu wala saw be se ka fili chogomi ka bale Allah ta'ala kasra jere na قل تمتعوا فإن مصيركم إلى النار قل أفوي تمتعوا أيو يرد منتجنينا نوكا الله ورب بطولي منتي الله يري فإن مصيركم إلى النار أو لبني تسمى قنونادي وركما بي ko kafiriya kofe ko jurumu shite laysa ba'da al-kufri dhanbun nimma kira kafiri kaba fen fen kadi ake jurumu shite mun ka bon katime kafiriya ka fa iza lam tastahi fasna ma shit nimma maloki ka fenke mun kadi kuma la yini te ko be dagariye da ikira kafiri di ni sarai tayore jahannama kono nay tanati kafiri law inyata la bi jeneyake abe riban nan folo abi shunyali ka abe galon tige foshi te ka haram yalen islamiya kono ni kafiri te munke ore kama Allah ta'ala ko kafiru maya qul tamattahu afu yakuku yerda munta fa inna masirakum ila nar aw labani tasma kono doninde wa nawduna ko bolita na قل لعبادي الذين آمنوا يقيموا الصلاة وينفقوا مما رزقناهم الله تعالى قال كرما ينتقوني قل لعبادي الذين آمنوا أفونك جوني منو لمن يرى علي الله تعالى ما كو كسليجو يقيموا الصلاة كو كسليجو علي الله تعالى كذاك على بطوتي مسليتا كونانا kadamina fada mana fala kira sallallahu alaihi wasallam ci din shimmati memuna kan mugo masiri anga selu ke ciwo de makekele note nabi nyuma fenfente mara usilla akofe mugo sella ci din fenfente mara sella akofe mugo fene sella otuma ala kira fene na kam maw kaw kaselijo wale ala ye femindo aw garjigela kaw kan nafakati boa nunu de betani nyoy keslamei ni ala ye seki tigela kabla fene kadaka ni nan fulote dina ni sise kata koy hali kira ka wati la sallallahu alaihi wasallam nan fulotu ku de joru joro law munun kan ka wari bo wala saka doni yoro dafe ulu de chama ku mi ala kira kira fa alayhi salam bela jilena placid munun kan ka bara wore ke farko la bara la ni warite ulu placid donin munun ye doni dungo ye ka fo mawye ni ndaga leno ni haram ya leno ulu placid donin munun fane war bo bay ulu bu bolo do kundi wala sa dine bara be saka no ya chogoni wore kama ni ya ye kuma ay seli ka seli jo ibe jaga fole ka tubala qur'ana yere kono ay seli ka jaga bo anana yoro mina be bisaba ni flabo ala ba fa ay seli ay jaga bo ay seli ay jaga bo nun ne betani nyoy ma tike islamay ko seliti angana nyoa nege ni seli bora islamiyya la islamiyati ati ni ye kungolo bo farkolo la adama de ya bana chogomi ni seli fene bora islamiyya kono islamiyati o kuma ngana nyoan nege kal ni maseli ni sara ingani e kanya ibe do arginena e nyoan nege bitimeni ga ala kiranna na kuma mina sallallahu alaihi wasallam abena kafirun nu be ko ngani e ka jugune hatta badra lifa ngadale sayaglana akwala kiramma kundarala ika dine ni dina una nyuma yin koy ngai bi fengal la ilaha illallah mun fonti se ka fodi ale maseliw e be fene la ilaha illallah min fode kunti se ni nya fo ni sara mawbe na gushin ko fe kon satola kara jitoy afade ni fo mun yere ala kira la mo ka damina shi santani fila fo sam biduru ni kele anala kira be nyon fe sallallahu alaihi wasallam ala kira na dali ayadu abi sayaglane la ay fahina mene akun fa kuma kan kilen pe fo kiyama kene kan bedda lujjo malambo kedda lui kasurana donin ke ya Allah taala yo e kafiri fla ba krefe lu be baga fo ikana fo
Allah bana fen jumena akwala kiraman tise kafo ninya fo ni sara ko mogo bina ne la gushi kafo kon satula kara jitoy alors que ale kan ngani nyuma de kama yala kira de ma ali salatu wasalam kafri shima se kasala kira ma ale kan nyama ya kabina ka demsene afuka ta musofuru hatta ali khadija kafruli kadi ala kira ma ali salatu wasalam ce gorobani ne joro bo nyaral ngala sale kira yi kanto lastaghfirannaka allah ma lam unha mina nyini ala fa ala kay ya fayma madamani ala ma fo kon kanaki ala kirani bo adda yoro mi ala ya jigi ma kana lin nabi wal ladina amanu an yastaghfiru lil mushrikeen walau kanu uli qurba ate daga nabi nyumai animma womal limanera kafaraka aw kay ya fanyini mushriku yi ni aya jigi sababu kirani ne ala kira ya kanu kaba nyina ala fa ala kay ya fa fani jineni ma ala ko ati ben fiu engane nyuma bitemak ngamuna Allah taala ko ati be parce que masa islamiyak ebi banki ibala bato mai ti seliti sui mako shital ko ngane kan yadro hal ni masali kar islamai e bato dina jumebe ko o dina kluman yo kare ka boy ko yekele o dina mai obse ganya jogodi patinya bada utuma Allah taala ni fo ya fonga jonyi ko kaselijo wale ala ye mundu ma garjigela ko kan nafakati bo ala aha o kan nafakati bo fena ale ala yu garjige femina sirran gundola wa alaniya ani bange ni be feki ka wardi alama ni flabe kay ni ya da keneka fa ni'mahi iye baraji basar ni mamin ya tadugo allah taala ko fena kay ni sarakati do te kiyere magra alala o dogole ne kay katima bangelenka ngani jagadu o fena bangelenka fusa katima dogolenka ni bina jaga bo ada keneka mogo ki yebi jaga bo ala sharia la bashita mogo ka do ka bi jaga de bo alhamdulillah bashita fani ngani yere ya dabo yere ira kama mate bashita ngani sarakati do ni ala chebe feki yere gira ala la iko dogo ko de kadalai katima dale keneka ala ko nyaw garjege femina ayodi ala magundo ani bange ko yani dongana kuma bolite la bay'un aw tise kanyo kuma bo ay fida ma shi tse katam ma do kuma bo kafo ko ni mfai ni mbai ni mbengei ala nana kanindi mai kan fabla kana do tasman e o kuma tala kuma bolite ni jiju ka viridigi tombera karsa kan ga shi ke kasola nyana bo chogo be sorala ni taran négociation na bise kabla nawi wardo sara liberté provisoire be bok o ya bolé kadaka jamana provisoire totalide ni bora ka bo yi bolé ti se yinka don tuguni ni shimanya ni jamana nyema ko kaya ayala bo o yala bolé fushito ko fa meni ala ye maminta tige makiya makeneka mashitini jo ko ala nana ni ndima wal makani ke ka karsabla wode bay'uyi ko yani dongana kuma bolité wala khilal tiriya fenati ntiri de karsai utmana kabla ntiri de ni min ko ni shital tiriyati kiyama keneka je nyogonyati hali fani bani dew aw ti nyon don fiyew foni ayawire siratu ko fe kuma mi aisha to ala kira yin ganna alayhi salam ko kira mi nyondo e fa ba do ko ni de ndewa cheba musodo sigi nyon mi nyondo esgal mamina ko mo go be nyondo kiyama keneka ala kira o kam nyondo me yoro sababe kanti nyondo yene kanti nyondo yi afolo fenjumai ko balansi be sigi wati mi fashina denti nyondo yi almamina ko mati nyondo tiri feneti nyondo yi aflana anga gafe obe dama kumami no ye kitabu ye kini mbolo ni numambulo ko nyondo ti asabana kanto siratu ponsan fe yanan kanya kwafe machine mati nyondo yi hali ni dobe ci nyona itado ko jon parce que bela jelen de baka hamini tay li kulli mur'in minhum yawma izin sha'anun yughni ma kilo kelembe kiyama keneka kungo dobi dala mumbi wasaka bo mo wore tatalim na Allahu alladhi khalaqa as-samawati wal ard qalu ta'ala de masai muni sanfar wolon vlaglan ani dugukolo wolon vla ala de ni beglan yoro werela biduni amadin tarawnaha klomata koro awere nyebi klomamina kaba ko bab ka sankulu bani fensan kuna
iti sangolo bunya do foni be kogoji sanfe walma ita bunya do foni ba avion kono note be dumine ki kungoro tadama iti sangolo bunya do fiyo o sangolo nunu ka bunya anaka fereba kale Allah taala de ni be glan me kulumata koro wa sangolo glana femi fena na kabako do de iroda madin glana bogode la yiri fena glana o fen kelen bela baga nunu be glana o bogo kelena me sangolo glana ji kanga de la zabaduma ni ji e ñogon gushi kanga ji min be foni jik sanfe e dugukolo glana ji kanga la sangolo tay vapeur de dukhan fahiya dukhanun sangolo glana ji shishi de la ni kle ji gushi shishi min be la ala sangolo glawo de la nga dugukolo ni ji e ñogon gushi kanga ji min be fonga sanfe ala dugukolo glan ka bo de la mais ni fen griman ba nunu be glana ka bo macere mina e ka ala je kale ala de sanfara wolon glan ka kle ka dugu fara wolon glan ala be fen fen fo kone de ni glan ala la dige bagata la fiyo na wa anzala minas samaa'i ma'an fa akhraja bihi minas thamarati rizqan lakum wa anzala minas samaa'i ma'a kale ala de jiginin ke ka bo sanfe sanjila ala de sanji jigi ka bo sanfe sanfela min do yoro min korota lendo o de samawi yarabukana note sangolo yere sanji te boyen sanji fenfeme bo sangolo la halakidu nu hanga maw halakito sangolo de dayle la ni jijigina ngano boral sanji to fenfembe jigabe bo kaba no godel e may ni ba avion ko ne be se kayele ni sanji te sanji baga jigi duguma avion rebe sanfe parce que baga jigi kabo kaba no godel ale ala de sangolo dani dugukolo ka sanji jigi ka bo sangolo fenena ka klaka no ye yiridenw ye k'olu fene fale ka bo sanji jiginena o kɔrɔ sanji min jigina Allahu taala yiriden ninnu fale o de la ko k'o kɛ garijɛgɛ ye k'o di aw ma rizqan lakum yiriden ninnu fene poyile ala y'o kɛ garijɛgɛ ye k'o di aw ma mais a bɛɛ lasili bɔra sanji in de la na wasakhara lakum fulka kale Allahu taala de kulun baton ale Allahu taala de yo kolo aw ye walasa ka boli ji sanfɛ bi amri n'ala ka yamaruya ye o kɔrɔ baton bɛ boli min na ji sanfɛla la ala ka yamaruya dɔ dɛ n'o tɛ baton ta ye kabako ye yɔrɔ adamaden ma fɛn dilan mun bɛ se ka doni ba ta ka tɛmɛ baton kan o fɛn tɛ yen baton bɛ doni min ta an ka boli fɛn si tɛ yen mun bɛ se k'a ɲɔgɔnna ta an t'a dɔn ka da ka kɔgɔji t'an fɛ yan n'o tɛ kɔgɔji jamanaw hali baton tɛ k'i magɛrɛ pɔri la bayi baton bi jɔ fo ji yɔrɔ dɔ la baton misɛnninw de bɛ taa minɛn décharger ka bɔ a kɔnɔ olu de fana bɛ tila ka na n'a ye k'i magɛrɛ pɔri la walasa k'a lajigin n'o tɛ a dɔw bɛ a bonya fɛ a tɛ se k'i magɛrɛ ka da k'a bɛna surunya gun de la n'a kalela a taa man di ji la tuguni a dɔw bɛ se ka dugu fitinin dɔ minɛnw n'a yiri n'a bɔgɔ k'a bɛɛ cɛ ka taa n'a ye a fɛnsɛnɛ cogo lajɛ ji sanfɛ ka bɔ kɔntina dɔ la fɔ kɔntina wɛrɛ tɔni miliyɔn joli i b'a bila bolifɛn kɔnɔ o ka tila k'i fongo ji sanfɛ ka taa n'a ye ni ye ala ka dɛmɛ de n'o tɛ e k'i jɔ bada la dɔrɔn bɛlɛkisɛnin ka bila ji la a bɛ fogo de wa walima a bɛ jigin duguma a bɛ jigin dugumala la o ɲɔgɔn joli bɛ bɔ bato na giriya la mɔgɔ si t'a hakɛ dɔn mɛ nin bɛ jigin ji kɔrɔ mɛ bato bɛ fogo ji sanfɛ ka taa n'a ye ja batontigi tɛ a dilanba tɛ ala ka yamaruya de don ala ko ko baton bɛ boli min kɛ ji kɔnɔna na k'a bɛɛ bɛ boli n'ale Alahu taala ka yamaruya de n'ala ka yamaruya tɛ dɔrɔn ko y'a bannen e ma ye kuma dɔ la ni Alahu taala ye fiɲɛw ɲagami baton n'a ka bonya fana bɛ bi n'o tɛ a bi man di dɛ nka kuma dɔ la i bɛ conteneur caman ye baton kɔnɔ a jɛngɛlen don a kɛrɛ kan o y'o baton ko fɛnɛ bannen fɛn minnu b'a kɔnɔ a bɛɛ bɛ yuru ji kɔnɔna na o y'a ye fiɲɛw ɲagami na Alahu taala ma sɔn nin ka tɛmɛ o y'o binnen o tuma a b'a k'a ka masaya dɔ yira an na aw ye baton dilan nin belebelew a donintalaw a mɔgɔtalaw k'a bɛɛ bɛ ka boli n'ale ala ka yamaruya de o tuma na aw tɛ wasakhara lakumul anhar hali kɔ minnu bɛ yen k'ale Alahu taala y'a bɛɛ kolo aw ye kɔ arabukan na naharu ye kɔ de ye naharu ye kɔw de ye kɔ minnu filɛ an bolo nin ninnu ye naharuw de ye an bɛ ka fɛn ni mun ye ko ba ninnu bɛɛ ye kɔw de ye ka d'a kan baw bɛ yen ni océan baw lajɛ olu de ye ba ye an ta ninnu ye kɔ ye nin kɔ minnu filɛ nin ala ko ale de y'a kolo an ye aw b'a ka kulun bolo a kan a kɔrɔ fɛn fɛnɛ a b'o bɔ a b'aw yɛrɛ nafa a la
hal n'an bɛ sow jɔ a cɛncɛn bɛ bɔ nin de kɔnɔ a bɛlɛw de bɛ bɔ nin kɔnɔ a gabakurun bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ sanu fana bɔ a la an ka warijɛw an ka lolo nin bɛɛ bɛ bɔ a kɔnɔ an bɛ tila ka jɛgɛ fana minɛ kɔnɔ tuguni k'o ɲimi k'o dun fana ala ye nin bɛɛ daga an ye an bɛ tila ka bolifɛn dilan ka bila a kan jamana ni jamana an bɛ bolifɛn kɔnɔ an bɛ taa n'a ye k'ale ala ye kɔw fana dilan ka tila k'a kolo k'a di aw adamadenw ma na وسخر لكم الشمس والقمر دائبين قال الله تعالى كلي ايو كلو كودي اوم الله تعالى كلو فن كلو اوي هل نصروا تا كلام نون كتانك سيجي كلو لا او ديو kadaka an ka don jatiti do abada ni kile mabo kabi o ka ke kile kele o nyogona bisaba walma mugan kononton o fana be beni kalo do boli na bini o kara kalo kele o fana boko no bini shiye tan fla o be beni sando fana yele mali o tumana o kile no kalo be tanga sigi minani kali Allah taala ka kulo fe ndo ka di awma da ibain ay u fla be kulo lendu awye ashita kasrabla ala yasra min fai kile be bolo de ka wa kalo fana be bolo de ka wa kile ni be ni sankulo de la an ba me do da ka be sankulo nani na tin ko kile be ni sankulo de la kalo be ni sankulo de la lolo be be ni sankulo de la wala qad zayyana as-samaa ad-dunya bi masabih ala ko ay sankulo ni no e jie sankulo ni kala ya chenya ni lambawde ka damine sankulo folo la kata fol la roshila kile ko ni kalo ko te wati kelembe de do kile te boye ya te bi kalo fana ti ye ya te bi a kalo na kile a bele jelimbe on de ni sanje o de kamal ni kiyama wulila kile fana ba yere nyini ni kiyama wulila kile fana be bota iza shamsu kuwirat ala ko kile fana te tota wa fana be busonde yele min flala ala ba buson ko fana bo ala lolo mun fana fleni ni fana bele jelimbe bonin chogola wa iza nujumun kadarat hali ni lolo nunu bebe bimbi Allah taala ba fene ben noro be sama kabo ala otumana kalo titota lolo titota kile fene titota abe kolole le banye nyanama ya konnana yani nyanama ya kaban na bana o kile no kalo no fen o fene be ka mission bana kale ala ye kile ni kalo kaye akolo onye ni fene bele jelenye ala kanema ye kadi awma adama diwo na وسخر لكم الليل والنهار شوفلا اني كلفلا كايو فنا كولو يد اما اني شكورا نامنا ني دوغم ماجي اي ربي تورينين ني كلفنا بورا نامنا كو شوما كو يبن تورو انينغونا سوره قصص كون الله تعالى با فاني يلا نالي الله تعالى يشودي كي واتي سرمدن واتي دوملي يلنتينا فيو يلا كو الله وربي علي الله تنانا mun be se kana ni yele ka bo shula otei ni Allah taala ye wati be fene ke shufela di walma klefela di yala ala werebe ala tanana mun be se kana ni shufela ye kadi awma o bayira shuni kle katanga sege ni nema belebele ba de yala ye mundi awma note yoro do be ginye kono ni shufela ya damene kumarula be se ka kalo saba kalo nani fo kalo woro ere ke kumarula oti kle unyela ni kile fene ya damina biso ko nyogona kelim peke uti shufela yere fene unyela ni bebe nga amasigi me fenyana ma obe amba fo munu mako pole sud and pole nord no de al qutb al janubi an qutb al shimali olu fana be glace mayoro do ibe tasro shuka jankumar lawti kile ko kalama kile re ka jankumar lawti shufela kalama wa shuni kile katanga sigi dugo dugu kono ko wajulu ko do kadi awma akaw sigi kawmiri ala ka fen kolo lendu ko kadi awma ka Allah taala wala nyumandoni ay na wa ataakum kalidi masaymunyi dilike awma min kullin fen kelin wokele sa'altumu na yonyini alafi imana fen nyini alafi kala ba dima niya ya madima jinyana ya ga heretala kira ko ko duwa jabi cugo ye sabade nga sawala keline ka dawnye ko sobe afolo fen jumay ni bolo janko ala ni ndi wo yoro belala ka dima o de kadanye niya jabi cugo doy aflana munye iko ala kan ndima ala bado nay ni ndima damandila kala bo falen ko ke fenwere ka dima gnye kono ya kuma do lay be fenno nyina ala bado nay yar ki walma ya dima ka heretal
limaniya yɛrɛ bɛ se ka tiɲɛ ala b'a yɛlɛma ka kɛ kɛnɛya ye ka don i la walima ala b'a kɛ i ni muso ni ɲɔgɔn cɛ bɛn ye walima a b'i den bɛɛ kolo ye walima ala b'a kɛ sutura bereferen ye k'a bere i la fo ka saya s'i ma i tɛ lebu mɛ i m'a ɲini ala fɛ ala y'i ka duwawu dɔ de jaabi ten mɛ i ma bɔ a kalama a sabanan i ye fɛn dɔ ɲini ala fɛ diɲɛna yan ala yɛrɛ b'a dɔn n'a dir'i ma diɲɛna yan nafa si t'a la a mago b'i ye kiyama ka tɛmɛ diɲɛ kan ala b'a to ye kiyama i bɛ fɛ ka kamana gan sɔrɔ waati min ala bɛna n'o de duwawu ye ka fara i ka baara ɲuman kan ka mizani giriya ni a ye a bɛ se ka k'i ka arijinɛ kɔnɔ don ni sababu ye mɛ ninnu dogolen don adamaden na an t'a dɔn an kɔni k'a bila an kun na n'an ye ala deli cogo cogo ala b'an jaabi fo ni maa min ye ala degeli sinjitigɛ la walima ka ŋaniye jugu ta k'a ɲɛsin dɔ ma alakira k'o de la sallallahu alaihi wasallam k'alaw ta ala t'o tigilama kɔni jaabi nka n'o kɔni tɛ ni ye ala deli hɛrɛ ko fɛn o fɛn na ka ɲɛsin ma ani i balima silamɛw ko alaw ta ala b'i jaabi a bɛɛ la ko wale ala ye fɛn di aw ma aw ye ala deli fɛn o fɛn na ko alaw ta ala y'a bɛɛ lajɛlen k'aw ye na وإن تعدوا نعمة الله لا تحصوها كنا قابي الله تعالى كنعمة جتي ككنت أو يركا لا تحصوها كيكادو أو تسكا الله تعالى كنعمة هكذا الله كنعمة نقابا جتي الله كنعمة هكذا كوسكا دو وبايرك فعلا كنعمة آدم الدون كأنت جتي دون هل كادا الله تعالى ينداني منك كانك مغوي ويا آدم نعمة دوي الله تعالى كيكي نعمة دو دو ala k'i kɛ muso ye nɛɛma dɔ de do ala k'i sigi yɔrɔ dɔ la i bɛ hakililatigɛ sɔrɔ yɔrɔ min na nin fana ye nɛɛma dɔ de ye alaw taala yɔrɔ wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha ko n'a ye alaw taala ka nɛɛma jate aw ka k'i ka don aw tɛ se k'a jate ka se a dan na hali adamaden bɛ dumuni min kɛ dɔnnikɛla dɔ y'a yira hali an bɛ dumuni kɛ kɛcogo min na ala ka tila k'an lafiya o dumuni bɔcogo la nin ye ala ka nɛɛma dɔ de n'o tɛ banabaatɔ dɔw bɛ yen n'u ye dumuni kɛ a ti bɔ o fo ni dɔgɔtɔrɔ y'a opere mɛ e ye dumuni kɛ o dumuni bɛ tila ka bɔ nɔgɔya cogo bɛɛ la k'a sɔrɔ gɛlɛya tɛ i ma fura t'a la ala t'a la nin ye ala ka nɛɛma dɔ ye k'a mɛ i yɛrɛ tɛ mun dɔn a la ala kan b'o de ma n'a y'ale ala ka nɛɛma kɔnte aw yɛrɛ kan la tuhsuha k'aw tɛ se k'a jate ka s'a dan na. innal insana kika do adamade la zalumun ko yere kun tonyo badu kafar fisri wale bafane no ta ala nema chaman kede me yane kala kan nema wale nyumon don itiri yere di dam fen were ma ko de alai itugura shetene de nofe itiri tinda duguma fen were munti alai bonyami kan ka di alama ka alabato ka don ale di da ale de misra yirela o be che ka bo Allah taala la koko ta ko di mawerema innal insana la zalumun kafar ko adama den yire kuntonyo bay adama de fisiri wali bay Allah taala yire fenema na wa id qala ibrahim rabbi ij'al hadha albalada amina wa id qala ibrahim Allah taala ko watimi ni ibrahim may kanto rabbi ij'al hadha albalada amina ntigi ala mba nyini fenin duguni kika ke basigi duguye dugu jume ko do makka de do al balad makka togo do de ko balad a togo do de ko tayyib a togo do de ko bakka a togo do de ko mahbatul wahyi ni bey a togoy ka fara makka yereka ani farana togo korokoro bayoye wati mina ibrahim alayhi salam amba do ma folo mi makka tutuge ibrahim na ka de mayad ibrahima ye kanto ala ma ko ala mba nyini feni dugo ye ka ke basigi dugo ye iman nabi nyuma ka duwa ye o ka duwa wudda min tugo na on tawti kele fiu am be joro anyere ka soro de la o ko fe am be soro ka jama ka soro to laje ngawlu be jama de ka soro laje o ko fe o be soro kana no tay akwala yi ka dugo ke basigi dugo ye parce que ala bato ti nya dugo shilani basigi ta kono nan adamaden kono ti fa yoro shi ka soro basigi ti amba fo ma ko sécurité no te yoro yoro foshi te mumenya balo te nya bitigi ferete administration te foshi te hali femi to ko Allah taala bato o te ni dugu be insécurité la atinya bada ore kama ibrahim ya nyini ala fe kwa kani dugu ke basigi dugu ye folo rabbi jal hazal balada amina ala mba nyini feni dugu ke ka basigi ka ke basigi dugu ye aha wajnubni wa baniya an na'budu al-asnam
wajunubuni ntigi ala ikane yere yoroma jenya wa bani anin dem ikam bela jelen yoroma jenya fenjumena an kana ke jo bato baye an na'budu al-asnam ala an kana ke jo bato baye kadaka jo bato mayne ka fenwere bato munta alai kana ni dem be yoroma jenya ka bwala an kana kai fiu ibrahima ne do ke aklaka do ka dima ya fene wala sabbeka ke tawidu tigi don galaw ya to dawde la ko imamul muwahhidin ala kelimbanti baw beka nyema wode sayidina ibrahim hal ala krayire ye tawhidu taali de la sallallahu alaihi wasallam ala ne ni ngaddimba ya ikam bekishi an kana ke jobato la yifiu rabbi innahunna adallna kathiran minan nas rabbi ntigi ala innahun ikado jonunu adlanna kathiran minan nas kuye adamaden chamana filida jobato de kera sababi ke kasra green adamaden chamanya amma se ke alawkat sira don ka ke Allah taala bato bay abo cho kelen berela anne jinyata ka alaje mami islamay o ka dogo jinya kono kasime munum bani lo alala wani duguta ka alaje ko dugu min to madda ko islame dugu islame jamana ebeta sura ma murtile ne ka chan kasime mami sona Allah taala bela jele joko ni ndey beni ka jo bato chugo wa beni ka danaya chugo kan yeshi ka jo dema parce ni fem bato kabla ala no la obede joyi hatta ala memu wole ko taghut kullu ma ubida ghayrullah obede taghuti fem bi bato ala tanala ni bede taghuti wa fem jarada madin ni katime ala ko ka obede ka joyi do ka joyi ka wari do ka joyi relu musoyi do tayu chey do tayu de do tayu ka soy do tayu ka bagay do tayu ka bolivin benika fen kanunta kateme alaka wa fen yi bunya suray dusuna kateme alaka odi ka joyi bulu otuma ala ikane ni ndew yoro maji an kana ke jonunu bato bay ko kadda ka jonunu yi ma chamana fili ka bo e Allah taala kasra na faman tabi'ani fa innahu minni wa man 'asani fa innaka otuma ala nde munun fleni iku yoro majiya ka bojo batola ngaw be ko fe ni de mi tugurane nofe fa innahu minni ala yene doyede ni de mi sona ka tugungo ala ko yendoye no be masugo ya kele ngani munye soso e ala ko ni ya fa masai yihina masai ko kore fen jumai la e ala taala je ya fa mai ka hinola meni mai ya fa maka hinala o tene de jamma dembe boy denyala hanno suray jamun dalen do ala abe bol islamet denti kafiri e ka ke islamé yiden ka bayka tasra may dente ita do ki dente fu sale ka cien klawati i wolu demi kafiri ati fu si suray ciena wal ma den islamé fama ke islamé ni den fatura fati dreme kelen soro den ka ciena o kuma tal islamé ya dedo parce que balmaya mun ka bona bay o islamé ya ka balmaya abse ka do yere ke balma kele ka suru mabwali kono bara kelen kono nana o be nyogon cieta hali kuma dola mais ni do be bo kono bara kele na cieta woni nyogon ce parce que ni dine make kele ndoro se ka nyogon cieta bara o bayira ni demi mason idente hatta ali nuha ya foli min ke alama jinna tola ko ala yika don de no nga sogono madu Allah taala ya jabi togodi ko innahu laysa min ahli innahu amalun ghayru salih nuha yika dimba ya mate awolo den redu me ala kwa makaka sokono mate ko barajugu do keba akanale Allah taala delifiu kaka hina karsala o bayra ni de manya ni fakara ma nyuma yi dente ha nyani de nyana fa fene make ma nyuma yi fati ase chienta woni nyonche ni de do dine damadu me kele wera mi be do woni nyonche o ya dama den ko nyawde ase bi chagoroba chama ya diminenu ale yere baka tesamangla ni sara nden karsa kana fen soro njena o talaw no soro den karsa islamé ni sara be do soro chiena dimi min bawni nyonche o ya dama ko werede na jotala be ke danga de siga shital mene sara e ka chien ko tibulu obi mawde bulu bakla ni wolo den do abi do soro ni wolo den ko ninte ati dreme kelen soro ala otuma nan tigi ala ni mami tuguran ko yene doy ngani mum matugungo e ala ko ne ya fa masai e ala taala ye hine masai ni ngira ibrahima ka kuma kai na rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri dhi
rabbana akoya kuntigi ala inni askantu min dhurriyyati ntigi ala nenna nisigiye sabati yoro ka bonga dimba yawla bi wadin dugu dola wadi te ko folo yande dugu dola dugu min be ni seneke yorote ghayra zi zar'in senese ka kala konna nanga dimba yasigi ibrahim ayni defo wati minay ismaila na babla maka be kunye kulude yoro jalando seneke yorote hal sisan ni maka dugu kolo yenyala ibado ka ko ni te jima yoro ala ko ni hinara dugu ni nani ibrahim maka duwode no to sigile me kulude law aw betam metri da ka dugu kolo plaw kan chogo mi ka suma ka fere maka ka betam metri da kulude sanfe yandi ka parcelle ni sebiye ka ci ka sefo dugu la ki ka sojo ala ibo ke ina fo ka patron baw ba ka chogo mi nga seti ma fenfe abeba ka sojo kulude sanfe dugu mala banen seneke yoroti hali jite dugu kolo ko siternu de be yala ni jiye kafiri dutigi uma abe jiye le mawka jibondo baw kono no ya ka chatoyi o jiwde be kla ka utiliser ka sokono nan jima yorote seneke yorote me ibrahima kadwa wa kadi be ki senjo makka kono nan akontigi ala nenna nin ka dembaye ka bla dugu kolo yorot dola ko seneke yorote ismail ana woloba ajar asiye bene mana baflani nyonche muso ka keleya madamene bi ambasarata alere de kunga jomso kunya jari alere de yanyini ibrahima fe kaka jar furu kafaraka parce que ale korola ka basam bi wolom blandoni ajigilati grati se ka den soro sokone otumana nga jomso ni tay ka furu ka ke musoy kuma do lawo yedem seni abina den soro santan durumia santan woro nyona abina den soro ibrahima ere kuma son me muso de tora be ibrahima dili wati be fo ibrahima sona ibrahima soni min kera ka amba ajar furu ni amba sarata bora kalama ko ajar garjigara kaba dena kaba abana keleya be wulla ki josisa amma se kalafiya fen tugo ko be amma se kana muso nunu ne nyonche anaka muso korobaya ni kunya lere ka join alere de yayira chela ta me amma se ka ko afafiyo Allah ta'ala ere de ko ibrahima ma muso ni tayka boya ikatabla maka ibrahima muso ta sena amba ajar ajigin qur'ani ismaila fitini babul ani ibrahim ka tsaga mawsena fo iraq kana fo makka ubura fo iraq de kana makka awati ya kuma fo makka mare ko farana do ba fama ko harana kana blay anana blay yiri judo de kerefalala kuluni nyogonche ayabla yoromi ibrahima yikod amba ajar bulla kata ka bulagima ako ibrahim ibeta kaneni ndon toni waraw chela mo shitiya waraw ni kono dama ibeta kanin de unto ibrahima makuma amba jar ya bla romina yi kodon tuguni ajar bolan no fetuguni kata ka glogima ko ibrahima nkambe dema ebe son kata kanin den fitini da matoya kono ni wara uchela mashitiya ibrahima makuma ibrahima yi kodo amba jar ya mene tuguna ko ibrahim otuma ala de ko yikana mblaya ko yoro de la ibrahima ya jabiya ko awo ala de ko kankani blaya o yoro la muso yi kanto ama ako sisan nya farimata ala min ko yikana mblaya an te kongo o Allah taala nya nafiyo otumana yi ko o kera yoro mina na den sabatira ibrahima koni tara ni den fitini ani ni muso mi yere do ay den soro me dem senin santan wolo la nyona titema otumana amba ajar ani ismail le turai waraw ni kono dama adama den kele atu kera fefiyo o be nyon kai ibrahima tatola yin nono ani ji ani tamaro den damodo de tubulu amba jari yo bedun ko ban ni muso ka balo bana jite jige shina tuguni otumana shin fene jara dembe kashi shu abe kashi klefe wati be ismaila be kashila amma se ka kashi kwatige minofe amba jar de bolla ka yele kulu dola abaka laje ni mogo bi kana wala saka jimina wala kada dema amma mogoy ajigina tuguni kaboli kataga yele nyefe kulu fenena aba kungulo munumunu nabi mogoy amma mogo fenay atoro de la fo kulu ni nyogonche ayo boli chien wolomvla ayela la kulu folo mina o de to dara ko sofa kulu flana o de kara marway abjigina ko folo min kono o de batnu masid ni hijide on tara ni umra kelaw oni nyogonche ibu ye chew olu be turon bolike amba jarla dege tola de ka to marwa boli ko wolomvla dafale ka to marwa aklobe mankan dola den kerefe ayre yikanto ka to kulula akuno sura inna nan kulo magaita fonyi jona note mi nobe den fagada amma kuma jamale kede nana Allah taala jibril lebla kakana kamanke ka dugu kolo se
ismaila sen kɔrɔ ji dɔ ka poyi jibril le nan'o kɛ ji bɛ ka poyi den fɛnɛ y'i ma ajar de ni boli nana ɲɛ b'a la ji bɛ ka poyi a den senkɔrɔla la a sina ka bɔgɔ de kɛ ka ji kunbɛn olu bɛ kan min fɔ a y'o de fɔ ji ma zamzam zamzam kɔrɔ de arabukan na i fara ɲɔgɔn kan o tuma na zamzam kɔlɔnko yɛrɛ nana nin cogo la ka tila k'a tɔgɔ da nin dacogo de fɛnɛ na a nana tan de zamzam u ka kan de la i fara ɲɔgɔn kan alakira ko alayhi salatu wasalam kala ka hinɛ an b'a jari la n'a kun ye ji nin to yen n'a kun ma fara ɲɔgɔn kan ko ji nin kun bɛ kɛ kɔ de ye ko fo ka diɲɛ wuli a kɔ ji kun tɛ jafi ko mɛ k'a y'a fara ɲɔgɔn kan a kɛra kɔlɔn ye hali a kɔlɔnna mani a ji ta ka ja dɛ parce que diɲɛ dugukolo ka dɔgɔ ko zamzam ji tɛ se yɔrɔ min na san kalo 12 ji bɛ bɔ misiri kɔnɔna na minfɛn si tɛ yen ni zamzam tɛ k'i to madina misiri kɔnɔ fo k'i bɔ zamzam de bɛ min ni donna maka misiri kɔnɔ zamzam de bɛ min n'aw yɛrɛ ko ka taa zamzam di aw ma f'a k'aw tɛli zamzam bɛ taa a bɛna diɲɛ dugu bɛɛ fɛnɛ na mɛ halisa o ji bɛ ka bɔ kɔlɔn de kɔnɔ a ti ja a nana nin cogo de la zamzam ka sɔrɔ ka taa k'a di ismaila ma ismaila n'a ba ka to yen fo ka taa ismaila si se san 13 ɲɔgɔn na ma a nan'o de la ibrahima de seginna ka bɔ iraki ka n'a den sɔrɔ o cogo la a dalen sunɔgɔ la ala ka sɔrɔ k'a yira a la tuguni den min bɛ yen n'a si sera fo san 90 fo 100 ka sɔrɔ a ma den sɔrɔ o den kelen selen tɔgɔma ma walima baara fa nɔfɛ ala ka tila k'a yira a la ko fa k'o den kantigɛ de kabako don ibrahima lajarabila dɛ ko siɲɛ fɔlɔ filanan na a bɛ k'a ye a b'a ɲɛna ko sitɛnɛ sogo tɛ f'a la k'a f'a ɲɛna ko sitɛnɛ tɛ dɛ ni ala ka yamaruya don i den minɛ sini ka taa kantigɛ dugu jɛra yɔrɔ min na a y'a fɔ muso ye n'o ye a furumuso ye an b'a jara kala ye nin yira n na dɛ muso y'i kanto a ma ko e ni ne ani n den k'an bɛ ala ka jɔn de ye an ka taa ala ka daba d'a ma an b'i kɔ k'a fɔ den fɛnɛ n'o ye ismaili ye ismaili fɛnɛ ko n fa ni ala ka yamara kan don an bɛ ala ka jɔn de o tuma an ka taa ibrahima k'a den minɛ muso ka tugu a kɔ den wɛrɛ tɛ muso bolo ni den nin tɛ den wɛrɛ tɛ fa fɛnɛ bolo ni nin den kelen tɛ den ka tila ka kɛ cɛ ye fa min fɛnɛ don cɛkɔrɔba fo san 100 ɲɔgɔn o ye den kelen min sɔrɔ n'a kan ka to a bolo si ye ala k'o yamaruya ko ka to o kantigɛ o tuma na a ye den bila ɲɛ a tatɔ la yan'a ka se o sera kɛnɛ dɔ de kan sitɛnɛ mɔgɔlama de nan'i jɔ an b'a jari kɔrɔ a ko e bɛ sɔn o tuma fa de b'e la wa i cɛ b'i den ta k'a bɛ taa faga ko ala ko ten a bɛ ka taa faga ala min yɛrɛ ye e ye ala yɛrɛ ye ko ala y'a f'i ye wa o tuma na muso y'i biri o yɔrɔ de la ka bɛlɛkisɛ 7 ta ka sitɛnɛ bɔ a la o de kɛra sitɛnɛ bon yɔrɔ fɔlɔ ye ni hijidenw bɛ taa o sitɛnɛ bon kɛ min na yɔrɔ filanan fɛnɛ na a y'a bon yɔrɔ sabanan fɛnɛ na a ye sitɛnɛ bon nin yɔrɔ saba de bɛ yen hiji waati ni mɔgɔw taara n'o sitɛnɛ bon bɛ kɛ fo ka taa se ibrahima ka taga ismaila lada k'a b'a kantigɛ yɔrɔ min muru dara kan yɛrɛ la k'a b'a tereke mɛ ala ma sɔn muru ka den nin kantigɛ o yɔrɔ bɛɛ la ibrahima ɲɛ bɛ bagan dɔ la kɛrɛfɛ ala bɛ ala k'o k'o de kantigɛ den nɔ la yala o bagan ye fɛn jumɛn ye dɔɔnikɛla caman kɔni y'a kɛ saga ye n'o tɛ dɔw ye misi fɔ dɔw ye ɲaamɛ fɔ dɔw yɛrɛ ye fɛn wɛrɛ fɔ mɛ ala ma fɛn kelen tɔgɔ fɔ wa fadaynahu bidhibihin adhim ala ko k'a kɔni ye den ni kuma bɔ ni kantigɛli fɛn dɔ ye mun ka bon mɛ fɛn sugu jumɛn ala m'o fɔ o tuma na ismaila ni fata ani bata o kɛra nin cogo la fo ka taa ismaila se kamalenkɔrɔya ma ibrahima taara o la fo k'a se kamalenkɔrɔya ma a ma na ibrahima nana ka sɔrɔ ismail a taalen don a ka donsokɛyɔrɔ la a taara sogofagayɔrɔ la a nana sɔrɔ ismaila tɛ so kɔnɔ a muso de bɛ yen ibrahima ye foli kɛ parce que cɛ belebele jamujan de kun don bonbonsi ka bon kosɛbɛ a ko nin dutigi taara min muso y'i kanto a ma k'a taara sogo ɲiniyɔrɔ la k'aw ka balo bɛ cogo di muso y'i kanto ibrahima ma k'an ka balo ma ɲi dɛ an tɛ dumuni sɔrɔ yan an tɛ fosi dun yan kɔngɔ bɛ ɲini ka na an fa ibrahima y'i kanto a ma a ko n'i cɛ nana i b'a f'a ye ko cɛkɔrɔba dɔ fɔra k'a ko k'a k'a ka so bondan ko yɛlɛma ko nin man ɲi jaa kan bɛ muso de ma ibrahima taara ismaila nana yɔrɔ min na a y'a dɔn ko dɔ fɔra a kɔ parce que a fana ye nabi ɲuman ye a ko maa dɔ nana yan ko awɔ ko cɛ dɔ nana a ka ja a ka bon a bonbonsi ka bon kosɛbɛ a ko ko n'i nana n k'a ka foli lase ma ko mɛ i ka da bonda ko nin k'a ka jan dɛ k'i ka dɔ bɔ a la ismaila y'i kanto muso ma ko cɛkɔrɔba nin ye ne fa de a kan tɛ da bonda kun ma kan bɛ e de ma k'i tɛ muso ɲuman ye ko n k'i furu sa wa nin y'i bilalen a ye muso furu sa o kama fo siɲɛ wɛrɛ ibrahima seginna ka na a nana sɔrɔ ismaila ye muso wɛrɛ ta tuguni o muso wɛrɛ taara kabila min na ni filanan fɔlɔ bɛɛ o bɛɛ bɔra yamani de n'o ye jurumukaw ye parce que olu de nana sigi a n'a ba kɛrɛfɛ fɛnw nka nin waati y'a sɔrɔ ba fatura ale de bɛ yen ibrahima nana sɔrɔ ismaila tɛ yen tuguni a ka sɔrɔ ka na muso sɔrɔ yen ka muso ɲininka o balo cogo la muso filanan ye ala tanu k'olu bɛ balo duman sɔrɔ
u be sogo ɲimi u be nɔnɔ min u be ji sɔrɔ alhamdulillah parce que an be kɔlɔn kɛrɛfɛ ya zamzam ibrahima y'i kanto muso filanan ma ko ni cɛ nana i kan ka foli la s'a ma i k'a fɔ a ye k'a ka so bonda ko nin ka ɲi tan dɛ k'a kana a yɛlɛma ismaila nana foliw jaabi fɔra ye a ko i ka so bonda ko k'a ka ɲi ta ko cɛkɔrɔba nin ko ten a ko cɛkɔrɔba kan tɛ n ka so d'a ma a kan b'e de ma k'e furumuso ɲuman ye ko k'i to i kunna o de tora ismaila kunna n'a y'a den tɔ minnu sɔrɔ fo alakira yɛrɛ ka bɔ o la sallallahu alaihi wasallam nka muso dɔ ni o furu sara ka taga ibrahima seginni min kɛra o de la a nana ismaila sɔrɔ ye ko ala ye yamariya ko n ka so dɔ jɔ nin yɔrɔ la yan yiriba dɔ de tun bɛ alikaba jɔyɔrɔ kɛrɛfɛ ko ka so dɔ jɔ yen ismaila ka sɔrɔ ka fara a fa ibrahima kan o ka sɔrɔ ka alikaba wuli o de kama kuranɛ kɔnɔ ala b'a fɔ wa idh yarfa'u ibrahimu alqawa'ida min albayt wa ismail waati min ibrahima ni ismaila bɛ ka su baziman kɔrɔta ka bɔ sɔ la parce que ale n'a fa olu de ye alikaba jɔ nin cogo la k'a jɔ fo ka taa alikaba se hauteur dɔ la ibrahima bolo nana dɛsɛ ismaila de taara gabakurun dɔ ta ka na ko ibrahima ka jɔ a kan a jɔrɔ gabakurun de k'a ba ka alikaba jɔ fo ka taa se a hauteur la ibrahima jiginna yɔrɔ min a ɲɛ b'a la sen nɔ bɛ gabakurun kan ni hijidenw taara walima ni maa min bɛ tele lajɛ i b'o de sen nɔ ye vɛri kɔnɔ ibrahima sen nɔ yera gabakurun kan cogo min na o de ye nin o tuma na ibrahima taara n'a ka denbaya ye k'a bila alikaba kɛrɛfɛ maka kɔnɔ yɔrɔ la yɔrɔ min tɛ jima yɔrɔ ye sɛnɛkɛ yɔrɔ tɛ a ko kɛra cogo min na nin de don alahu taala b'o de fana na insha allahu taala naam aya kun b'a kɔnɔ dɔn to basi t'a la an b'an jɔ yan insha allah ni ala ye sigida wɛrɛ yira na an bɛ segin aya nin kan tuguni walasa a bɛ se ka faamu cogo min na komi an bɛ nabi ɲuman ka suran kɔnɔ kuma dɔ la kuma tɔ yɛrɛ fana bɛ yala ka diɲɛ kɔnɔ sigida wɛrɛ la an ye aya min daminɛ an bɛ segin a kan walasa faamuyali ka jidi an b'a ɲini ala fɛ ala k'o faamu d'an ma ala k'o sigida wɛrɛ yira an na ala ka hɛrɛw caya wa salli lahumma wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin subhana rabbika rabbil izzati ma yasifun wa salamun ala mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. ربنا ليقيموا الصلاة فاجعل أفئدة من الناس تهوي إليهم وارزقهم من الثمرات لعلهم يشكرون ربنا إنك تعلم ما نخفي وما نعلن وما يخفى على الله من شيء في الأرض ولا في السماء الحمد لله الذي وهب لي على الكبر إسماعيل وإسحاق إن ربي لسميع الدعاء رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد السلام عليكم ورحمة الله وبركاته أمي الله تعالى تنوك ولن يمنو ككشيني نما تشامنيني مسبالا فيكو كاكا جون الصحير مكا منكداي كتمدن فم بلا جرينكا أبا القاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم كنيني الله تعالى فيكم بسوابا ما فتاوني كتاو أنينغني تبلا جرينا نبري أنغا درس بنيوانا في تفسير سورة إبراهيم ألك جنبا أنك تشيدي أنا تريك سيدنا إبراهيم عليه السلام سورة من تقدر للا أنبي سورة كفولي كنا سورة فنبابكما أيردك نو إبراهيم عليه السلام
nabi ɲuman dɔ be suran tɔgɔ dara la mais a yɛrɛ ka kuma man can suran kɔnɔ i bɛ taa sɔrɔ k'a fɔ a tɔgɔ fɔra o suran kɔnɔ siɲɛ kelen wa kuma ma janya yɛrɛ i n'a fɔ suratu muhammad a tɔgɔ fɔra a kɔnɔ siɲɛ kelen wa kuma yɛrɛ fɛnɛ ma janya nka suratu ibrahim a tɔgɔ b'a kɔnɔ mun ka ca ni kelen ye a filanan fɛnɛ kuma cayara ka tila ka kuma fanba fɛnɛ kɛ ibrahim ye sayidina ibrahim an y'a yira k'a fɔ muso filaw ka bɛnbaliya de kama Allahu Ta'ala ye sira d'a ma muso filanan k'o ta ka taa n'a ye Maka a bɛ taa n'a ye waati min na ko dugu tɔgɔ kun tɛ Maka ye dugu tɔgɔ de ko Farana walima Harana Ibrahim a taalen ni muso ye dugu nin na fosi tɛ dugu kɔnɔ ni kɔnɔw waraw ani yɔrɔ jalanw ka d'a ka kuluw dama de bɛ yen o tuma Ibrahima kelen ka muso bila yen a n'a den fitinin ka sɔrɔla ka nin kuma de fɔ Allahu Ta'ala ye ko rabbana inni askantu min dhurriyyati biwadin ghayri zi zar'in inda baytikal muharram ntigi ala ne nana nga denbaya kana bila yɔrɔ dɔ la biwadin ay bi makanin ay bi makkatan mukarrama nana nin ka denbaya ye ka bila dugu dɔ la dugu min ma kɛ sɛnɛkɛyɔrɔ ye ghayri zi zar'in ko sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ ka da ka falen fɛn si tɛ yen Ibrahima bina ni an b'a jarina den ye waati min falefɛn tɛ a yɔrɔ la yɔrɔ jalan de don ka d'a ka kulu sanfɛla don hatta al'ana Maka b'o cogo de la i bɛ taa sɔrɔ a bɛɛ yɔrɔ jalan de gabakurun de bɛ yɔrɔ bɛɛ la hali ka dugukolo pila yi ɲɛ la kuma dɔ la a bɛ gɛlɛya duw bɛ taa tigɛ kuluw de sanfɛ a k'a ka duw jɔ a kan walima ni se bɛ mun ye i bɛ kulu de tigɛ ka jigin k'i ka du jɔ kulu pilasi la o tuma na Ibrahima b'a muso n'a den bila ye waati min yɔrɔ jalan de sɛnɛkɛfɛn tɛ yen bin tɛ yen yiri tɛ yen fosi tɛ yen i n'a fɔ hali sisan yɔrɔ bɛ cogo min na a yɛrɛ de sɔrɔla ka dugawu kɛ ntigi ala ne nana ni n ka denbaya ye ka n'a bila yan parce que mimu mun filɛ dɔnnikɛla dɔ y'a kɛ mimu tabi'i dɔw y'a kɛ litakid min dhurriyyati n ka denbaya dɔw parce que a bɛɛ tɛ muso dɔ bɛ Irak ani muso dɔ ni den de nana min bɛ se ka kɛ n ka denbaya dɔ min bɛ se ka kɛ a ye kuma fɔ ka gɛlɛya de ala n'ale filɛ ni muso ni denw ye dɛ dun filɛ k'u bila yɔrɔ min na sɛnɛkɛ yɔrɔ tɛ yɔrɔ jalan de don fɛn kɛnɛ si de tɛ yan o tuma ntigi ala n b'a ɲini fɛ ne ka denbaya yɛrɛ i ka seli jɔbaw i k'u bɔ a la o tuma na n y'u bila yɔrɔ min na yɔrɔ jalan sɛnɛkɛ yɔrɔ tɛ o tuma na ntigi ala i ka denbaya ninnu kɛ selikɛla dɔ ye li yuqimu sala o tuma na Ibrahima hamina denbaya yɛrɛ fana bɛ se ka kɛ selikɛla ye cogo min parce que a ka di denmansa ɲuman bɛɛ ye e yɛrɛ ye sen da yɔrɔ min i den fana ka sen da yɔrɔ la mais mansa ka ɲi a jogo ka ɲi alabatolaba ɲuman don ka taa ye o mansa kelen denw bɛ yen dugu maalankolon ani dugu jogo tolitigiw o denw n'o den sugu de bɛ yaala la ɲɔgɔn fɛ mansa si ka laɲini tɛ nin wa mansa si fana ka hɛrɛ tɛ nin kɔnɔna na o tuma a y'a ɲini ala fɛ denbaya sabatilen kɔ fɛn jumɛn bɛ yen ala walasa n ka denbaya nin ka tila ka kɛ seli jɔba ye o bɛɛ kɔfɛ a sɔrɔla ka dugawu kɛ dugu nin yɛrɛ ye parce que a tili kanto a ka kumakan na k'i ka adamadenw dusukun i k'a dɔw dusukun ɲɛsin dugu nin ma fajal afidatan minan nas tahwi ilayhim o tuma na maa dɔw bɛ yen k'u dusukun yɛlɛma k'a ɲɛsin Maka ma parce que Ibrahim k'a ko minan nas fajal afidatan minan nas maa dɔw dusukun o tuma ntigi ala k'i k'o yɛlɛma ka ɲɛsin ni maaw ma ilayhim ale yɛrɛ ka denbaya ni Maka ka bɛn ko n'a kuma minan nasi fɔ diɲɛ maa bɛɛ tun bɛ Maka kan i ti maa si ye Maka juguya bɛ maa min dusukun na mais a ko minan nas ko adamaden dɔw o kɔrɔ dɔw bɛ kɛ Maka fɛ ko dɔw tɛ kɛ Maka fɛ parce que nabi ɲumanw don cidenw don n'u ye dugawu kɛ kaba Alahu Ta'ala b'u ka dugawu minɛ o tuma na ala i ka dusukun dɔw yɛlɛma ka ɲɛsin Maka ma Makakaw u ka se k'u kanu cogo min na warzuqhum min athamarat ntigi ala i ka tila k'u garijɛgɛ yiriden na ka d'a ka sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ yiriju yɛrɛ fana tɛ yen mais yiriden bɛ sɔrɔ cogo di bi da'awati sayidina Ibrahim alayhi salam ala n b'a ɲini fɛ i ka nin dugudenw i k'u garijɛgɛ yiriden na mɔgɔ fɛn fɛn ye Maka ye ɲɛ la ka tila ka Maka yiridenw ye i bɛ kabakoya kosɛbɛ ka d'a ka yɔrɔ jalan de don kuluw de bɛ yen sɛnɛkɛyɔrɔ tɛ mais i mago bɛ yiriden fɛn fɛn na ka ca ala fɛ n'i sera Maka kɔnɔna la i b'a ye yiriden ninnu dɔw yɛrɛ ni Maka bɔyɔrɔ ye tulo ba caman de
mais kuma do la ibe fo yiriden ko aboyoro la ni sera makka konna la ibe yiriden soroy ala ni kuna jaba de di iti fo yiriden koy ka fo ko ni wati ni yiriden ko ni banay o ti ke makka konna wati be yiriden do de be ibrahim makka do do o tumantigi ala iko garjige yiriden fenana o tuma allah taala ka yiriden chamman ba kalau taala ko de makka ka fenema no be la jelenda fara mumbe ala nini bekera nunu be songa ke enye siranye jonye obi wali nyumando usranen ko fe enye no ya ka demba yawe la'alahum yashkurun no ye e allah taala don ka siranye bina bato e bato ko fe mumbe o de e wali nyumando ne kuma bela jelembe muira allah taala de ibrahim abla kata demba ya ni blai demba ya blalen ko fe aklara ka demba ya inamine kadaka musobi yoro mina yoro jalandu dembe yoro mina yoro jalandu bolo shite ka musoni denta katabla yoro la ere ma bolo duma mumbu lawasa ala dum fene ma fi u blaye ka klaka seyin kana ni kalo kelen kono walma kalo fla walma sangale ni mayala fonni ala ye maradi ma wati mina kana muso dobe ina ye mun ke nyonka be sambi woro sambi wolon blabo ama den soro ni munye den soro demsenin fene do ana denyere ni kura ni blimani ka fo ko ta ko bo mo ko chela kana bla waraw ni kono chela amba do ni limani yadda falense mo gomene se ka ke abara afene kelen ka musoni de umbla ya sorla kan inde do awdo aka demba yey noye amba ajar ana denga ismail ani matso mun klara kana tugoni ka faranun ka ni sigidala no de kera makkay na ربنا أنت ألا إنك تعلم إيه ألا تعالى بعدون ما نخفي أم بفم من دغو أم كنو إيه ألا بودون وما نعلن أم بمفند كنك إيه ألا بنين دون أم كبندو دون مسا إيه ألا دي أنك كنك فن دون مسا إيه ألا دي nedda sera duwawu min ma e alaw taala bo don katimene kay ko jabinye ndama se duwawu min ma hal no surabin kono e ala bo don katimen ka ki ko fena jabinye otumantigi ala e debe abdon ma nukhfi am be femin dogo wa ma nu'lin aname munda keneka ni beddo masaye e alaw taala de na wa ma وما يخفى على الله فشت دغو على الله من شيء كبو فشلا نكرا فم فشتي من بدغو الله تعالى لا دغما اني سانف في الارض وفي السماء دغو كونو كو فشتي من بدغو على الله سان كونو كو فشي فنتي من بدغو الله تعالى o koranye mun da keneka e alabado anye mun dogo e Allah taala fene bo don kadaka fente dogo e alala femi be sanfe fente dogo ila femi be dogo mala fenana ala kira ko hadisa do la sallallahu alaihi wasallam tirmizi binani ay kum mene fima nabe tama na suddi bi fima kono abaka tama fara fima ne fene sanfe ko mene to tama na ko zeme min ba genengara la ala nyeba la kato la roshi sanfe o mene bitama na wati mi asemba gam manka min fene bo ro ni mene bitama na farisan fe ti bo akala makuma do la kuma te ka se mangame ka bitama na wati mi farafi man sanfe shudi bi fin fene kono kala kloba se manka fene na kala to la roshi sanfe ala min bora ni bele jelen kalama mene tama kan ani mene sing mana o zeme genengala zeme bi chogomi ala mi ni don ka to la roshi sanfe mene juli de be bo ela o bayira ka fo fene foro shiti mun be se ka dogo Allah taala la ibrahima ka kuma la yino de ala femin dara kene kay bo don femin dogo ra fene bo don fushite dogo e ala la dogo kono kola fushite dogo e ala la san kono ko fene la na alhamdulillahi alladhi wahaba li ala al-kibari isma'ila alhamdulillahi alladhi kutano be masaye wahabali masami dili kene ibrahim mama alal kibar nshi jamfalen ko fe ismail ndengela mun to ko ismail wa ishaq an ndengera mun to ko ishaq ambora mun ko ni kalamu ibrahim ay ni den fla de soro hal ni kuma fo bo yi kuma wore fo nganye dalu e mun ni fla den folo yi ismaili o soro santan saba den fla non soro la no de kera isaaqa ismail aka koro katime isaaqa ka ni santa ni saba nyogonay nga yahudiya ka fo chogola isaaqa de ga koro ni ismail
olu b'a la kale cogo min ko Isaka de ye den fɔlɔ ye parce que Isaka de bɔnnaw kɛra yahudiyaw ka nabi ɲumanw ye n'o ye bani israilakaw ka nabi ɲumanw ye an t'a fɔ ko yahudiyaw ka d'a kan yahudiya ye diinɛ de bɔnna o ye bani israilakaw ye o tuma na yahudiya nabi ɲuman bɛɛ bɔra o Isaka de la alakira sallallahu alaihi wasallam ale bɔra silsila min na n'o ye juru min ye o de kɛra Ismail ye mais Ismail ko de ka kɔrɔ nali la ko ka tɛmɛ Isaka kan dɔnnikɛlaw b'a fɔ an ye tuguni alakira Ibrahim alayhi salam a bɛ Isaka sɔrɔ waati min ko y'a sɔrɔ an ba Sarata si bɛ san 90 Ibrahima si bɛ san 99 Ismaila bɛ sɔrɔ waati min san 99 ani san 9 ɲɔgɔn nka k'a bɛ Isaka sɔrɔ waati min ko y'a sɔrɔ a si bɛ san 100 ani san 12 walima san 100 ani san 13 o tuma na n'i y'a lajɛ san 13 bɛ kɔrɔ ni dɔgɔ ni ɲɔgɔn cɛ muso filanan o de den ye Ismail ye o sɔrɔlen kɔfɛ san 12 walima san 13 muso fɔlɔ o fana nana den sɔrɔ n'o de kɛra an ba Sarata ye ale ye den min sɔrɔ o de kɛra Isaka ye nka n'i Ala ka danni cogo lajɛ i n'a fɔ an filɛ cogo min nin kɔni kɛra kabako de n'o tɛ maakɔrɔba min si sera san 99 na walima san 100 ani san 10 ni kɔjan anw ka bi waati hali wulili ka gɛlɛ o ma kuma tɛ k'a fɔ ko ye den dɔ sɔrɔ n'an mɛnna k'a fɔ ko ye den sɔrɔ o fana bɛna taa k'a dama kabakoba ye an si tɛ se ka kabako min fara ɲɔgɔn kan mais Ala y'a kɛ kabako dɔ ye ninnu fana ni ɲɔgɔn cɛ walasa diɲɛmaa tɔ minnu bɛ na an fana bɛ se ka taa sini ninnu ka den sɔrɔ ye cogo min mais den sɔrɔla tuma min adamaden bɛ jigilatigɛ den sɔrɔ la waati min na o de don parce que an fɛ yan kabini muso si bɛ se san 45 la an filɛ diɲɛ waati min na o musow caman ba ka bangew jɔra ka ban kuma tɛ muso si selen san 50 ma bange ko kuma tɛ yen tuguni an ka bi waati n kan bɛ o de ma ɔ cɛ si selen san 90 ma o ba k'a yɛrɛ ɲini de kuma tɛ den sɔrɔ wɛrɛ ma ale bɛ ka jɔra a ka kɛnɛya de la n bɛna sa don jumɛn n bɛ dumuni jumɛn de kɛ maaw bɛna n to yen wa maaw bɛna mun kɛ n na hali e ka ko man di mɔgɔw ye tuguni du kɔnɔna na i kɔrɔbayalen fo ka taa se nin ma o de kama Alakira ka duwawu la kun bɛ yen a b'a fɔ ko Ala n b'a ɲini fɛ i kan kisi kɔrɔ kɔ dɛsɛ maa ka kɔrɔ fo ka dɛsɛ Ala n b'a ɲini fɛ i kan kisi o si sugu ma parce que ni dɛsɛra e yɛrɛ nege bɛna bɔ hali furumuso la i nege bɛ bɔ hali den yɛrɛ la kuma dɔ la kuma tɛ i ni maa minnu yɛrɛ ka jan ɲɔgɔn na mais n'i ka kɛnɛ ka fara i ka kɔrɔ kan kuma dɔ la i bɛ se ka alabato dɔw kɛ yanni saya wagati cɛ i yɛrɛ bɛ se k'i mago dɔw dilan yanni saya wagati cɛ n'o tɛ n'i kɔrɔla hali so kɔnɔ kuma dɔ la i b'i den dɔw ɲini k'i b'a ci i tɛ den ye kɛrɛfɛ i bɛ muso dɔw ɲini kuma dɔ k'i b'a bila baara la i tɛ muso yɛrɛ y'i kɛrɛfɛ Alakira ye duwawu kɛ de k'Ala k'ale kisi o kɔrɔ sugu ma mais Ibrahima ye ni kɔrɔ sugu sɔrɔ ka sɔrɔ a ɲɛ ma fiyɛ a tulo ma girin fanga b'a la fɛnɛ a ka kɛnɛ fo ka tila ka den sɔrɔ tuguni si san 100 ni kɔ ka den dɔ sɔrɔ mun tɔgɔ ko Isaka 90 ni kɔjan den dɔ bɛ yen mun tɔgɔ ko Ismail o de kama a ye Alahu Taala tanu a ko tanu bɛ masa ye masa min ye deli kɛ ni Ibrahima ma n si kɔrɔbayalen kɔfɛ alal kibar ka sɔrɔ n si kɔrɔbayara Ismail wa Isaka Ismail ani Isaka la Ala min y'o di ne ma n kɔrɔlen kɔfɛ tanu b'o masaba Alahu Taala ye na inna rabbi i ka dɔn ne tigi Ala la sami'u du'a Alahu Taala ye duwawu mɛn masa ye adamaden mana duwawu kɛ cogo o cogo Alahu Taala tulo bɛ Ala o tuma na i ka duwawu kɛ Ala tulo b'a la k'Alahu Taala tɛ masa fɛnɛ ye masa min bɛ bɔ a nɔ la kuma dɔ la ko kuma fɔra a kɔ i n'a fɔ ni maa taara fɔ i ko so n'a nana i k'a fɔ a ye ko ne de kun fɔra kɔ i ka nin na s'a ma ko Ala t'o ye dɛ i b'a Ala wele kuma o kuma Ala bɛ yen i b'a wele kuma o kuma fɛnɛ k'a tulo b'a la Alakira n'a ka sahabaw segintɔ la san dɔ la k'u to taama sira la sahabaw b'u k'u kan kɔrɔta ka Ala wele b'u kan kɔrɔta ni Ala wele Alakira y'i kanto ma sallallahu alaihi wasallam irbi'u ala anfusikum a ye hinɛ aw yɛrɛ la fa innakum la tad'una summan wala ghaiba aw ta ka masa wele masa min tulo gerennen k'aw ta ka masa wele masa min fɛnɛ tɛ yen o kɔrɔ i ka weleli kɛ i da jukɔrɔ Ala tulo b'a la kuma dɔ la ka jama yɛrɛ to yen k'i pɛrɛn ni Ala wele e yɛrɛ ni minnu bɛ ɲɔgɔn kɛrɛfɛ i b'u tigilamaw degun ka da ka bɛɛ lajɛlen n'i ka Ala deli cogo don nin bɛ ka Ala deli kɛ ni Ala kofɔw de ye a bɛ ka subhanallah fɔ a da jukɔrɔ walima a bɛ ka kuranɛ muraja da jukɔrɔ walima a bɛ ka fɛn wɛrɛ fɔ a da jukɔrɔla la ɔ e min nana e k'i kan kɔrɔta n'i ka Ala wele maa dɔw sigilen b'i kɛrɛfɛ i bɛ ka tigilama tɔɔrɔ
ibaka tigila ma jeni ka sababu ka klobe de tala halale re concentrer le memunka o fana bina kila ala otumana ibrahima yi kanto ntigi ala otumana tanobiye emi ismaila dia ka isaqa dia ne ka korok kofe wantigi ala ke yeddo wumme masai sami'u du'a e yeddo wumme masai na رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي rabbi ntigi ala ij'alni muqima as-salat alam ba nyini fe kan keseli jobaye wa min zuriyati anim bonawla ikane yere keseli matrafa baye wa mbonaw Allah ta'ala yikulu fena keseli jobaye kadaka ni selite ala batote angana nywana gende mawmati selite ala kola ni te seli ye kafiri de ni sara seli mangante ka ki shuka mati ke islami ka surayti seli baye ro ala kraka wati ni ibrahim ta ko ninje ara nywana anta la ni rabla shi kola kadaka shi sebenente ibrahim moden jonnay musa duni krere ni nyonche do ba samba kelenka musa ni ala krani nyonche do ba samba kelenka nga ibrahim mayre fufa fute halo den fenati musa o kajja nywana nga kabini ibrahim kawati abaka kangare min da seli kodo ala ikane reke seli jobai ala ndem fenay ko ke seli jobai o bayra nabi nyuman shitei chiden shitei mu make seli kelay ka so aka nyana mayala an fa adama sella nuhan sella idrisa sella saluhu sella hudu sella lutu sella ibrahima sella fokana blala krala sallallahu alaihi wasallam nim bekra seli kebade wa shima kulanga seli keli fenana hatta la kran nim bebbe kuma laba munu nyera da kono ngo seli bala seli bala akumba fodi ummati as-salat wa ma malakat aymanukum ngamantun me aw mani seli ay seli de anaw kam marfe munu bawbulu aw ka kile wulu fenani nyoti ala kira fatura kanin toada umar bin khatabi sogora de ka to sella abu gasrigi klelen ko fe sella de anin bina badr ali tato misri la de ya so usman bin affan klele sella bi qur'an kalana de unana kantige ni be fato to ni seli de majinya nyogona ngam fe yam bi kibe ke islamé ka suray maseli ko seli reta do yere Allah ta'ala ya femin ka doyi ka kasa man sai ala kira ka doyi ka kasa man sai an ka fo ko seli ta doyi ni seli maka doyi islamé bewa ni adamadin kungulo boy adamadin ya be ntugoni fo shitei sa kuma na bo ala dore te ni juru gusete wani seli bora islamé ya kono dore shitei fo shitei seli ke ko jugu de ti islamé yi mais seli ti se ka bo islamé ya kono otuma ibrahima ndi duwo ke ntigi ala ikan ke seli jobaye ani mbona ndem fene ka ke seli ke baye na ربنا أنتجي ألا وتقبل دعاء ألا يكان غني دعاء فنامنا ودي آميني نين دعاء فرامبا فولي من جاكو آمين أني ربنا تقبل دعاء أبكر دي كلي آمين نين دي ألا يكان كدعاء جابي نين دمام ودي كما على كراكو عليه الصلاة والسلام ni almamin ko seli kono wala dolin ni mamin ko amin ni ka amina ni melekew ka amina foto bena kalau taala be ka do jabi parce que ko ka seli kono nan de ghairil maghdubi alaihim wala dolin alay kanange yahude kanange nasarai almamin kelen ko fe ko fo be ko amin on naw ko amin o ka beni melekew fene ka amin na foy ko jabira allah taala fe kaba o yo jabile ibrahima klale akaddo la kontigi ala wa taqabbal du'a alay kangani du'a jabi o kore fenjumay ala nyi wele kan nyini fe ki wele kan nyini fe alay ka hinana ni du'a munun dona alay ka be jabi anyi na ربنا اغفر لي ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب ربي اغفر لي انتي عليك يا فمكوي ولوالدي ألم بني بافلام فنبي الله تعالى يا فوم وللمؤمنين مؤمنين توبيل جلي الله تعالى يا فوم يوم يقوم الحساب دونا على كيري أنيكا كونتبو وبنا جودومي نو يكياما كني عليك يا فاني بيل جليما إبراهيم يدعو كايري عليك يا فما ولكما دعو سيغا نو سوريتك دعو كجماي ni jama mi bla iga duwawu ke fi baka ki yere de iga duwawu damina yere de fenana de
do damene ni yere foloy alayka hinana alayka yafama alayka ni kenye alayka kishini ma o ko fe ni be mo wore mun faray ka do kay ka sura ko faraka abeti ibrahima ya damena yere ina fa suratu nuh fa ya damena yere la chogoni alamba nyini fe kay yafama alakra fa ne do ka alayhi salam anin be bo watimi afne sirana munye nindu alaka yafana ka hine allahumma ighfir li warhamni walhiqni bi rafiqil a'la alayka yafama alayka hinana alayka na ku sanfefen ibrahima fana ko ala ikay yafama ikay yafam bangi bawma ala ikaklaka yafam mu'minin bema nindo kadamna ka wati fobi ma fenfe kra mu'mini bi do akononan domina e alaka konte bobina jo no de balance obina turu domi alayka yafani bela jelem ñiningal do se gake ibrahima fama ke islamay munde la ibrahima be do ke fay ba fene ke islamay ko mamme munde la ibrahima be do ke bay kuma dola ibrahim makani kera yani alaka baliki kana do ke nunu yinti yafanu no made nim se gake de wore kama allah taala yikanto kama kem nabi nyumay ani mamunu limnara ka faraka au kay yafanyi ni mushriku fe ko tebene nga ko ibrahima yafami nyini wama kana istighfaru ibrahima li abi illa am maw'idatin wa'adaha iya ibrahima yafami nyini afai ala ko make dore kama de ka kunyi layurde ta fai mina yafanyini ala fe kala ka yafaima o layuru min tara ko mi ciden do nabi nyumando kayo layuru de dafa ni yorola alay kay yafama ni bangeba parce que layuru dafa do de do mais ko kabni ibrahima bora kalama ko fay ala jugude tabarra aminu inna ibrahima la awahun alim kasna ki yoroma jenya ka bo fala ala ko yere ko segim baye ibrahima wa ma fena do ko mami munonen o koro e bolen ko fa kalama ki faye kafri akanyina maya ko ne ibi do ka yala ka kanda ka islamai ibati islamai kafridu akanyina maya ko do ka yala ka kanda ka islamai ngani fani basara kafriyaka atibe ka do kai hal no soro yiwolo fad hal no soro yiwolo badu asalin ko fenin dine ninka kafriya dine atibe abare ka do kai kana do ki fay kana do ki bay hal no soro ludi bangi bay Allah taala ko ibrahima ko nenin do ke ma kunte a don ko fayere ko mina sani kafriyal fala kelen ko fe ka jeyay ibaga do ke munyi ninti ke islamay tuguni ala klara ka ibrahima ka o segin kuma ko kuma mi abora kalama ko fati ke islamay tuguni ay do wutike do ko tin tuguni abana pe hali famu mina almamun da do kuma na ya ka fonden fatura otuma ka janajabe almami te den do kuma dola andame ko ni na islamay ni eblara shumi nye on te tigewla parce que islamay kan ka danyona danya dibe engana taraye ko jey dengere kunti islamay o ti seli enna no fo almami ka taga selaka almami ti jurumu sorode ro almamun chamon to ko bi tieni ni nde ko almami sella shumi ka ko kafiri sisa almamun ti sirala nye uti shu bonyona almami ti se ka bedo atsika bobe kala ala kalama adambe muna noko mami mbisele ali biselak enoko mami ntisele atisero ka engal mami ta kalama adambe mami na okondendo akumbiseli almam beta selak niti dore nyini ko ni bisele ka ngana taraye ko dende tislami fami na no fo almami jama fenfen joro ali dingeka olu kanga jurumi min soro ala bo beke sagi bakele ne kono ko dafa kuna ay bi jono e kada kay de bebla kasela kasro mauta jogodo wore kam responsibility min do adama dinta do no ti fariya ka baraka bara ka do ko karsay kafri hal ni wolo fado kana mawole janajala hal ni wolo bado kana mawole kuma tay denga yaram kana son fiyo na ibrahima kani do ko fe ka ya don ko fati ke islami otmana yedo wudabla kay sembo fa resena na ولا تحسبن الله غافلا كي كان الله تعالى جيجي كفوكا بينينا منا أما فن يركون تنيوباو يعمل ظالمون أو يفعل ظالمون يركون تنيوباو بك فن من بارا كالله تعالى تنينا قد كافرو ككتا جينا كبيل جلين سبن بي الله تعالى بلو wabitu bela jelen kuna dana ye kiyama kanaka ninke ye ninke ya ke ya foya itise ka jwa itise ka kala fiu kada ka galonte tike kiyama do ko kuma tala
mamunu be ku bana ala la kafiri bawdo bi re kuntonyona akana kawnyana kwala nyina be o kodi aseni kafiri ka tonyo bu yara islame ka wati do abeke islame do nyana ke ko Allah taala na fengen nunu na tugoniyo do re ba miri re ke ko nunu ga ko mandala ka timaun kawa nintede ala baka makono de yumahil ala bu makono ni istidraj ka tigin ne ke chamman ka faraka kafiriyak ala kira ko alayhi salatu wasalam ko islameni mu'minin misalaya ko islame keleme ko nyojude ni fiye cira nyoju atinsan ba sama fa kumbe da duguma ngani fiye jora ko nyoju be wuli ka jwa no la tukon ase ala be islame la jarabi ni den saya muso saya wari ciye dusu kashi mabdola yere be kayna fo islame ya be chogoti mala be klaka takaboy ka wala jarabi be do fara kalimana yaka comme ko kafiri keleme ko yuruju jala yiriju do be ya jalen fiye cire chogo yiri min telama nga fiye do bina kama o bata kabna lili de ka bebogoti ka bodugulo ya bine na bino la kati wuli ki jotugoni kafiri beteni nala wulla kama domi ala batiga dak atala kalifi abekedi akhza azizi muqtadir sem masabaka mineli no konin kara mashita la kale tugoni ko kafiru beti au kana miri kala nyina nendo yere kuntonyo bawko kala manyina fiu إنما يؤخرهم ألا قالبكم ما كانوا كويرتردي كولبلا كوفة ليوم دون تشخص فيه الأبصار دومنا نيو بتشرو كان يكلي بو أفراقنا كودون أباك كافر ما كانوا ودوني أو بفعل كامن تجو من أوتيل أو بفعل كافر من تجو من كتا منت ni kafiri masabala bulu kiyama keneka ibado ko ja ala jobe umma kono ni na kiyama keneka ala kira ko ibe kafiri doy anna to kono bara kelembe ko sode adama dembe da somi kono kan na to kono bara beti ngani ala yata ka bla baskili sanfe adama den kilin kono baraka ke ko su ngana bla balansi fandoni ka soso kama bla balansi fandoni ko soso kama migriya katemaka o bayira ko fushite ala ta'ala bu afilitola jahannama kono ala ba bunya ka farkolo griya ka yinnu bunya ke kuma dole ko kulu wala sa tasma bi firam tasma ti fre fen fitini mawo enyete kungo kono nanawa ni taddo na kungo kono yiri ju belebele oni be jalambaw tabolo de mene nga bindo be bi tasma ere pane akuna kata belebele bado de mene wala kama jahannama kono ala be kafiri bunya ka boni dancogo la parce que ni dancogo e dancogo bayde ima dele ka fushi ngela mun dancogo kan yikati ma da man dancogo kanta otey armadin yedara fenfenka hal ni meleke be feki yere yelema abi ka da madende cenya fe hal ni jina bin yere yelema abi yere ka da madende cenya fe abo chogola ode kama ni kafiri be fili jahannama kono ate kenin chogoyi ala ba Allah hara jugu yade ate do an fa da madon glan chogola jahannama kono nan kale ala kembe ka kafiru toyi li yawmin don kama tashkhasu fihi al-absar domina ni nyaw be suran ka bo faran kono nye buson ko jugo fe na muhtiin ku katili nu bulila ka bo kabru dinga kono muhtiin ay musri'in muqni'i rusihim u nyaw no yukungolo yo janendo sanfe beni vitesse de be bo kabru kono nan buru be fiero mena bebe pa akeleme ko misamiye donda ni santigara ka be frifri nuyi mum be panka tayin fe o be panka tayin fe benyaminin do nyona do rek kam bogoti len lubinen beni wuli chogodo kiyama keneka nga do be ala be meleke o blade ko en compagnie e may do be bo jamana do ka kana mashita do ko dunando na jamana kono o yale na chogoy ngani jamana were ma babina doya be ba do ko do antolado hala boto avion kono aeroport mo go ba do ko ni tima gwanzai ase tapi uruji de ba damina avion dala fokata si akanga sigi yoromina fokata do sal kono no yo ka sal donere aeroport la ale sente dadu ko lo yeraka abe tapi de o don hala aeroport barakala gwanza umbado ede ti karsa don no teniti mani mabado kiyama kene ka ni buru fiera do be wuli ka nyame de jolen soro ka kaburu dala ibe wuli ka ila sanfe meleke o be ki en compagnie fokati bla la rochi suma koro
kleti joye kuna fiye olu bi ma batama de ko accompagner katu blay kiritige be ban o meleke kelon be kla ko lo accompagner katu la sigi fuka arjine sheshi feneka kleti jola o te ka bara nga daw be olu be wuli cugo dola o bo ere nyini ganye danfen sugu nyumay o bora da madinya sugu bela jelena bonya sugu be borok nyew busonen dan cugo be ele malen kabina be bo kabru kono abafo ko bi mandi wa bi mandi fenel alal kafirin ghayru yasir ala ko ni don kafiru ka kama nogonde don gelen bele de do ni don amayna ala fa ala kanta ka ala herede islami wuli cugo ni kafiri wuli cugo kiyama kene ka ko kelente muhtiyin uni teliya de be wuli muqni urusihim ngolo jamin be parce que nan be wuli lay be beta to la direction kelene la mati sira farade sira faratene na faram be kan nyongo soro ni teremba kaya ibe do ye kabni nan sira gidrona le be sira fara folo ane ko nyina nen do fendo ko ngasombo ta ita mbaw soroyi walma meta karsa wule mbeta mbaw soroyi ma bete se nyogon fe abada o tise ka ke abada almami ka salam bla kuma ngoye do don kuma de misri kono ambe do nyon fe te do nyon fe me kiyama kene ka ni buru fiera direction kelene bo direction te fled bebe wuli kinye buso yoro kelene la wa bebe kla kinye shi yoro kelene la kata ila nusbin ka annahum ila nusbin yunfidun akeleme inna fo fendo de turula beba katama katai ka fo no ko amba kataminde ne go biye don jumai jonde yan welede munde kera o kuma tala de bebe wuli bado ko domindo hal ni na maray nyana kiyama kene ka be wuli ki joy senka hal ni nya fiene ndo kiyama kene ka berimine bate ire be tamani yere be bagata kadaka be joro lendo be haminendo be tadon ere ka ko bina labancho gomi nyini ngalite fonansera kumami nin critique damnera ka jara mamina o tigi de farbe wala hakilo be soro ka sigi baro be soro ka damne nga yano che baro kumati na Allah ta'ala ku nyereti komi la yartaddu ilayhim tarfuhum ni nyebbo sona yorada madin nyemana jo kamme ni fiye digira la iba komi ani fiye digira la be komi le nga kiyama kene ka kunya kominte aha o de la yartaddu ilayhim tarfuhum o nyeti komi kafali be nyala maga doni ko te parce que jatigelendu nyebusonen e reta don ko jume de bina kesisa ita don fiyo besranen do be mawtalen o damadu koni maw fene mana wuli usranen o kateli ngolo janen nyeti komi aha wa afidatuhum hawa kuduskun langolondo fushiti sonte adamaden qalbudi adamaden duskun nyumande no tin kaba duskun langolondo nin kafiru besran kata sen niveau ma fushite duskun kono tukon adisi langolondo ko songunte o kore fen jumai fushite ale disi kono mumina hakili la sigi kadaka lete hakili sigi keneka ale be siran kenede ka ngani islame konindo be hakilla tige ni hakili sigi kenede ka ni kafiri wuli cugo de abi tama cugo mi anaka allah halaya kiyama keneka buru fiyelen ko fe na Allah ta'ala ko al-kiram sallallahu alaihi wasallam wanzirin nasa yawma yatihimul adab maula papa iku baga iku lasran donye la jababinu madomi la jababina domi kiku lasra donye o ye don jumay kiyama donde kodo la jababina kiyama donde ina fo nema fenani herebina kiyama donde o tuma iku lasra adonye ay kiyama donye sigide ay kiyama donye sigi naw ma nyasigi ya naw kasi naw tarawti here soro kabbe ke la jabade ay mawla sran yani o donche o kana tafo ko nimisa dondo na فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب ما منهم بيكو كراير كنتم باي فيقول الذين ظلموا ربنا أخرنا إلى أجل قريب
mamunun kera yere kuntonyo baye nyana ya aw mamma ka kuma mai ikra kafiri baye ikra munafiki immason ala tama simma dala kira tama salaka alayhi salam ni sayawati sira dro kulu de be muruti antige ala akhirna ala taw nyagaru doni wa itan retardé doni sayakana kesisande ikam bla wati dola hanno wati majanya akake wati surmani on be seka e ala batu wati surmani min kono no ta ala bimayna ne kafrika nimisap may ala kira ko alayhi salatu wassalam kiyama do islame be nimisa kafri be nimisa nga nimisa ke cugo de tikele islame ka nimisa ni ala ya le sigin kana ginyana aka do fara ka baranyuman ka wala saddo ka fara ka daraja me kafri kan nimisa ala ka sigin kana ginyana aka tubi kurakuraya ale kana sa kafriya ni natukone nimisa kelentew ni don sara ka ba ma shite sigin tugone kibina ginya kono ya ala kira ko ni ma kumbe sigi sababa do fatura uhudi do kala kuma hina wala wabina kala kuma hina la atogo de ko abdullah bin amr bin hiram jabir fadido a fatura uhudi do asali mashima don fona kira balmam sodoy sa chogofe me yana ka sayre bora kalama ina fosini kele ya denge wele kana jabir ako shu folo munun be bo kele ke yoro la ne ya doy ma folo munun be sa kone baal ako femin ka gelen mabbi kusobe o yenga jurudi juru be na de nin sara ikanga juru sara kanga juru sara aye kangar chamanda de ayake chugo mina tara kele goro la toral asara nga salimi kira kele bana yoromi Allah taala wayu do jigala kira ka alayhi salatu wassalam munyara okono ni saba ke ka kuma kanid akelema kuma ale de alachi alaka ka ci kan fa ala kira alayhi salam asalimi kira ala ya la wuli de ka joanye koro abdullahi be mun fenga ki akwala ne be femin fe ikanna segin kana giena nsara kele mina ngakla ko kele nyogona werke ngasa ala ko ko ayde ibe doore de fo notani mami sere yaw ti segin kata en fetu ibe doore do akwala utmana nite songa segin kana giena ikafo muhammad ni sahaba toyi nyebbo nyami soro e ala fe ni kele ni ko unu ana koma sahaba ku jija kele ni na beka sayina fo ne sarasa chugomena wala saye bunya min de o fana kelengelen be ko bunya nyona so ala ko yekani ci gan ko ni meni nasi o ci kan la sira ala kiram sallallahu alaihi wasallam ala kira kasro ko fa sahaba toyi wani kunye qur'ane aya de yakume qur'ane yere kono ni kuma kan akume qur'ane yere kono ko fede ala soro la kay mara di ala kirama ka boy nasugun man sugu ke chugo kacha nasugun man sugu doye ka kiri boy ma sebenen kiritin tuguni ina foni muso che kun fatura kun be sangele ne ke atibo o sebene me qur'ane kono alisa me barati kenai kalonna ni kleta aya na no joshi ka boy o ina sugun man sugu ya doy ngani sugu ya min fle kani wuli yere ka bo qur'ane kono aya yere sebenen tei kabla hadisa kono nan otumana bora qur'ane kono abdara hadisa de kono meni saba ke ka chika ne kafo wori kama ni ma ku mesigin kana ginyana isalen ko fe ku me damene nina ma aya nyini ala fe ala ko ko ayi ibe doore de fo note mati segin tukoni ma shite segin tukoni otumana ni kafirun nun ni botola obu kanto alama antigi ala ni sona kaun gani saya ka retardé doni wala sanka tubi ko kura e ala be bato an fe chugomena na nujibu da'watak alam bi ka wulili kan jabi wa nattabi'u rusul am bi tugi ka ci de onko wala tahina manas ala yufawro dolade koni wati nun ti boli kuma ituguni jiboni o ti che tuguni afaray ka so yi ka sabali e banoma e kelen kan nimbo meleke ibna nini kuma nuni nunu be ke mana kande nujib da'watak alayka wulili amba jabi wa nattabi'u rusul am bi tugi ka ci de no fe o kuma tala أولم تكونوا أقسمتم من قبل ما لكم سواء ala ko yala aw de maw kale ka kon aqsamtum min qabl aw de maw kale ka kon aw ti do dinani na aw ti islamai ko yala o make yani sayam meleke kanawa ma lakum min zawal aw flal jawamina ko wuli to shita nin ko ni fenyi akashitira kaba fushita to kaw kaboni la jabala aw be jahannama de kono kabina usado fukata se wulili dom
silama o kafiriya mandi de kabini kafirin nin bɔ waati ni nin tara don jahanama kɔnɔ fo kiyama kɛnɛ kan nin bɛ jahanama kɔnɔ kiri bɛ tigɛ tuguni o y'a sɔrɔ ala ye nin bɔ jahanama kɔnɔ ka don a la ni kiri tigɛ banna a yɛrɛ farikolo n'a nin bɛɛ bɛ segin tuguni ka taa o jahanama kelen kɔnɔ kafiriya mandi nka n'i kɛra silamɛ ye kabini nin bɔ waati i nin bɛ arijinɛ kɔnɔna na ya ayyatuha nafsul mutmainna irji'i ila rabbiki radiyatan mardiya kabini muminin nin bɔ waati i nin bɛ sama dɔɔni k'a nɛgɛn muminin nin tɛ tufa o mɛlɛkɛ bɛ muminin nɛgɛn de ka nin nɛgɛn ka na ni arijinɛ nakɔ foro ye arijinɛ damu ka yira i la e yɛrɛ bɛ presse i nin ka bɔ walasa i ka don i ka arijinɛ so kɔnɔna na nka n'i kɛra kafiri ye mɛlɛkɛ bɛ nin sama n'a bɔ kuma sera a b'a turu tuguni ka tila k'a sama n'a bɔ kuma sera a b'a segin tuguni ka taa o de ye wannazi'ati gharqa ala ko a b'i kale mɛlɛkɛw la mun bɛ nin sama gɛlɛya la nɔgɔya t'a la fiyewu e bɛ sa o sa kuma kabini nin bɔra nin bɛ jigin de silamɛ nin de bɛ yɛlɛ ka taa sanfɛ mɛ kafiri nin bɛ jigin dugukolo kɔrɔ ka d'a ka jahanama de bɛ yen ka taa da jahanama kɔnɔ ni donna kaburu kɔnɔna na nin bɛ segin tuguni ka don i la mɛlɛkɛw ko lajaba da i kan i nin bɛ tila ka bɔ tuguni ka taa bila jahanama kɔnɔ kiyama kɛnɛ kan nin bɛ segin tuguni ka don i la ka kiiri tigɛ i ye baara jugu min kɛ o de kama i bɛna don tasuma na o tuma na ni nin farikolo bɛ sɔrɔ ka jɛ ka don jahanama kɔnɔ ɲɔgɔn fɛ a kɛlen bɛ i n'a fɔ silamɛ nin bɛ arijinɛ kɔnɔ cogo min kaburu kɔnɔ a bɛ segin tuguni ka don i la n'o banna kiyama kɛnɛ kan a bɛ tila ka segin tuguni ka don i la nka nin bɛɛ la i nin bɛ arijinɛ de kɔnɔ kuma dɔ la ala bɛ ɲa dɔ ma hali a farikolo a salen kɔfɛ aw bɛɛ bɛ sɔn min ta ko nin bɛ nɛɛma kɔnɔ wa farikolo fana bɛ nɛɛma kɔnɔ farikolo o de yira sahabakɛ dɔ bɛ yen a fa fatulen ye kɛlɛ la kafiriw y'a gosi a kunkolo de la o de kɛra sababu ye n'a tora a la fa satɔ y'i bolo da a kunkolo de la a sara k'a bolo to a kunkolo la o kɛtɔ la k'a kasange k'a bila a ka kaburu kɔnɔ u ye bolo sama k'a bɔ kunkolo la k'a da kɛrɛ la mɔgɔw jɔlen ɲɛna a tilara ka bolo kɔrɔta tuguni k'a da ka jeli la a kunkolo sanfɛ k'a sɔrɔ a salen don a tɛ ɲɛnamaya la alakira kuma alayhi salam a y'a don dingɛ kɔnɔ o cogo la a bolo bɛ jeli nin na a donna dingɛ kɔnɔ ten de a donnen dingɛ kɔnɔ ja u y'a su don yɔrɔ min na jiboli sira don nɛɛma ka bon a yɔrɔ la kosɛbɛ a y'a sogo da denkɛ ɲɛ la k'a fɔ a ye n don yɔrɔ min a nɛɛma barika ka bon su tɔw bɛ ka nɛɛma ɲini mɛ nin ka nɛɛma bonyara a ma de aw ye n don yɔrɔ min a yɔrɔ nɛɛma ka bon a ye jija a ka n bɔ yen a ka taa n don sanfɛ a ye n de yira den na den wulila yɔrɔ min na a y'a yira dɔnnikɛlaw la ani maa minnu b'a ni diinɛ ci bɛɛ y'a yira a la k'a bɛ bɛn k'a k'o kɛ a nana k'a fa kaburu wɔgɔbɛ ka su labɔ nin kɛlen ani a ka sogo da den ɲɛ la san 6 a su donnen yanni den k'a bɔ tuguni san 6 nka den nana sama ka bɔ kaburu kɔnɔ a kɛlen bɛ i n'a fɔ ni maa sara sɔgɔma n'a y'a ka janaja kɛ wula fɛ fosi ma tiɲɛ a su la o y'a bɔ dingɛ kɔnɔ tuguni a bolo kelen dalen don a ka jeli la denkɛ ni a tiɲɔgɔn ye bolo sama tuguni ka bɔ kun jeli la k'a da kɛrɛ la o yɔrɔ kelen na a tilara ka bolo kɔrɔta tuguni k'a da ka jeli la nka hali n'o jeli tigɛda n'i y'a lajɛ a kelen bɛ i n'a fɔ ni muru y'i tigɛ sisan ni jeli jara o da bɛ kɛ cogo min jeli kɛra ten san 6 kɔfɛ ka tila ka taa dingɛ sen jiboli yɔrɔ sanfɛla la k'a su don yen de Alahu Taala y'o bonya k'ale i n'a fɔ o bonya kɛra mɔgɔ caman ye cogo min nabi ɲuman kɔni bɛɛ dalen b'a la olu su tɛ toli abada ala ka maa ɲuman caman fana bɛ yen a y'olu don cogo min na olu b'o cogo la mɛ kuma laɲini tɛ ko ni su tolila i tɛ maa ɲuman ye dɛ ayi kuma laɲini to yen ala bɛ dɔ de kɛrɛnkɛrɛn su tɛ toli firawuna yɛrɛ lajɛ o tɛ kafiri ye mɛ ala ye layiru ta k'a to su toli ko su bɛ to yen o kɔrɔ tɛ ko maa ɲuman don ala b'a dɔw ta kɛ kabako ye k'a dɔw ta kɛ bonya ye k'a di nintigi yɛrɛ ma aw k'a dɔn kabini kiyama kɛnɛ kan o ma se ko nin ye maa ɲuman dɔ de o ɲɔgɔnnaw camanba kɛra nka ala y'a k'a ka jɔnbaw caman fana ye ka tɛmɛ na tayi waati sera an bɛ bitani bila yan inshallah ni masaba ala ye waati wɛrɛ yira an ma an y'a bila yɔrɔ min na an bɛna ta yen
bayna la fi ala ko watirano ala ka hero kanye ala ka duskun ke ka qur'ane kan ala ka hakilu ke ka qur'ane kan ala ka ken noro yan duskun na ka ken noro yi an hakilu la ala kana duskun ni hakilu nyina ala ka kanye dalbe ala kana kan ka dalbe azza wa sallallahu wa sallim wa barik ala muhammadin wa ala alihi wa man tabi'ahu bi ihsan ila yawmiddin wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin. بالله من الشيطان الرجيم وسكنتم في مساكن الذين ظلموا أنفسهم وتبين لكم كيف فعلنا بهم وضربنا لكم الأمثال وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم وإن كان مكرهم لتزول منه الجبال فلا تحسبن الله مخلف وعده رسله إن الله عزيز انتقام يوم تبدل الأرض غير الأرض والسماوات وبرزوا لله الواحد القهار وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد سرابيلهم من قطران وتغشى وجوههم النار ليجزي الله كل نفس ما كسبت إن الله سريع الحساب هذا بلاغ للناس ولينذروا به وليعلموا أنما هو إله واحد وليذكر أولو الألباب. إن الحمد لله نحمده سبحانه ونستعينه ونستغفره ونستهديه ونتوب إليه ونعوذ به من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا إنه من يهده الله فهو المهتدي ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا ثم نصلي ونسلم على الحبيب البشير محمد المصطفى وعلى آله الطيبين الطاهرين وصحابته غر الميامين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم البعث والنشور وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أمبي الله تعالى تنوك وليمانو ككشين نبا جامنيني مسباني في أبوكا كجنبك بالقاسم محمد البشير صلى الله عليه وسلم jondo ni sella ka shin kilimpe Allah ta'ala be seri kan shin tan ala dun ka seli jonka kishini nema do fo ka se kan horanyalma ka bota suma kono donima ananga walanda bi nyona fi tafsir surati ibrahim ala ye sura min togoda ka cidemba anaka nabi nyuma anatirgela no de sayidina ibrahim alayhi salam ambo de suran kononana kafir munun be nu murutira ni Allah ta'ala ko ku beta tasmana siga shitala nu yerayi sosolike ka klaka jombaliya ke sona ni Allah ta'ala yo haklijigo ka bara koro aw munun ke ka koro o de karsobi ni aw bina do jahannama kononana o kuna dali bara munun be ni Allah ta'ala yo fo kafiruma o kuna dali kuma do de ni wasakantum fi masakin alladhina zalamu anfusahum Allah ta'ala kuma kauna na sigi mawfene sigi yorola mamnun kera sobe ku yere kuntan fi masakin allazina zalamu anfusahum mamnun yere kuntan la summa nu halakira nu kayre kuntan aw kafiru fene na sigi ulu sigi yorode ina fal hijr no isamuda ka ka sigi yoroi aw sona katai aflana fene fen jumai Allah ta'ala ye mamnun halaki ulu place koromunun be aw kumbe tay yati doye ni tashi abeta doye nolu ka keta wala digilidi odeni nota ka sigi ma halakilin sigi yorola kuma dola kechugo dobe ni temera usrafe bashita la
nga kecogo dɔ be ni ma tɛmɛ a fɛ a kelen bɛ i n'a fɔ minnu halakira olu kɛcogo ni e kɛcogo bɛɛ ye kelen aw bɛɛ lajɛlen ye ɲɔgɔn kanu o tuma na Alahu Taala y'u kunna daya k'aw nana sigi ka jigin yɔrɔ dɔ la minnu y'u yɛrɛkun tɔɲɔ aw sɔnna ka taga sigi olu sigiyɔrɔ kɔrɔ la aw sɔnna ka taa jigin olu jigiyɔrɔ kɔrɔ fɛnɛ na ko ka sɔrɔ Alahu Taala y'a faranfasiya aw ye a ye mun kɛ o la ala ye baara min da olu kan n'o ye halakili ye ko ma dogo aw la nka o bɛɛ lajɛlen na ta aw taara sigi u sigiyɔrɔ la ka tila ka sɔn o taabolo ye n'olu halakira halakili cogo min na k'aw fɛnɛ tɛ to yen f'aw fɛnɛ ka halaki o halaki cogo de la na. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم. Alahu Taala ko ninnu y'u ka dabali jugu de ta nka o ka dabali jugu tiɲɛ dabali ko b'ale Alahu Taala bolo. وقد مكروا مكرهم وعند الله مكرهم نما منو يفير جوجو دو دي تيجي على كرا كما صلى الله عليه وسلم ني على كما كان بي مكان كافرون ولما ابراهيم عليه السلام اكواتي نمرود بن كنعان انا كم مو يفير جوجو من تيجي ابراهيم مكم نودي كامينه كا سنسري كا بولوسري كا فلي جهنم دو كونو نو يو كا جين تسماي يعني فرede تيجي ابراهيم مكم parce que Ibrahim alayhi salam o tato ka ala batoyoro la kungo kɔnɔna na o tato ka jo batoyoro la o Ibrahim alayhi salam ayi kantoma inni saqim ne mangene kuma la yini fen jumai sa amrud ne bina balantina se ka taw ka ala batoyoro la o tara o tali min kɛra yanu kana Ibrahim dora o ka jo bato so kɔnɔ ka jele ke ko ka ala miseni be kantige ka jele gulon ala belebele ba do kan wala sanu nana nu yo ye o be se ka hakili sɔrɔ cogo min na o nana yɔrɔ min na ninnu ka nalumaya yɛrɛ dara kɛnɛ kan n'o ka kuma ye o ye mun fɔ qalu man faala haza bi alihatina k'u ko jɔn de ye nin kɛ anw ka ala la yɔrɔ nin ye kabako belebele aw yɛrɛ ba ka ala min bato ka k'aw kisi ka bɔ tɔɔrɔ ma ala ba ka bato ka ka nafa dɔ de sama k'a lase aw ma aw ka tila ka ɲininkali kɛ man faala haza bi alihatina jɔn ye nin kɛ anw ka ala la kabini o yɔrɔ la ninnu kan ka tigɛ ala nin na ko ala tɛ fiyewu nka bɛɛ bɛnna ka ko jɔn bɛ kariya dugu kɔnɔ ka nin kɛ Ibrahim do qalu sami'na fatan yadhkuruhum yuqalu lahu Ibrahim an ye kamalen fitinin dɔ kibaruya mɛn mɔgɔw ba k'a ka lahalala kale k'u b'a wele ko Ibrahima do ka taa baga Ibrahima ma ka na n'a ye denmisɛnnin fitinin don gala dɔw ko si ma tɛmɛ san 14 san 15 kana Ibrahima ɲininka k'e de y'an ka ala o kunkolo tigɛ ta wa Ibrahima ko jele bɛ ala ba min kan na a b'o de ɲininka wa walima a bɛ baga ne de ma i n'a sɔrɔ ala ba de ye ala misɛnninw kunkolo tigɛ nin cogo la o yɔrɔ bɛɛ la olu ko Ibrahima ma Ibrahima an bɛ ninnu ɲininka cogo di e t'a dɔn ko yiriw don wa ŋo ne yiri lɛsɛlenw de ye Ibrahima ko ni yiriw don aw de kan ka yɔrɔ majanya ka b'o batoli la ka tɛmɛ ne kan n'u ti kuma o ti se k'aw jaabi a y'a bila aw kun na mun ye yiri dan o de ye ala ye ninnu tɛ ala ye yan'u ka Ibrahima ka plan faamu ka tugu a kɔ o m'o kɛ dɛ o sina k'a fɔ ten ko k'a jeni hali Ibrahima fa ka lɔgɔ yɛrɛ Ibrahima jeni tasuma na parce que n'i ko i bɛ Alahu Taala fɛ bi i bɛ sɛgɛn dɛ i bɛ sɛgɛn i ni tɔɔrɔ bi ɲɔgɔn na ka sɔrɔ i ma maa ka muso minɛ a la i ma mɔgɔ ka nafolo ɲagami i ma fosi kɛ mɛ baga bɛ k'i ma dɔrɔn ka sababuya kɛ k'i ko k'i b'a ala fɛ o kɔrɔ nabi ɲumanw ni cidenw sɛgɛnna cogo min hali bi n'i fɛnɛ ko i b'i sen da o sen da nɔ kan i t'i lafiya dɛ maa min mana di kɛ bara kɔnɔ k'a sigi i kun i ɲɛ tana tɛ kɛ dikisɛ ye ni san cɛ fiyewu fo dikisɛ dɔw ka pa i kunna de o ye wajibi de Ibrahima minɛ cogo filɛ nin k'a fili tasuma kɔnɔ hali olu yɛrɛ ye tasuma ni bonya ka se niveau dɔ la olu yɛrɛ ma se ka gɛrɛ ni Ibrahima ye k'u b'a fili tasuma kɔnɔ tasuma fariya fɛ fɛn dɔ bɛ burusi kɔnɔ mɔgɔw bolo ko tofɛrɛ u nana n'o de ye ka Ibrahima siri o la k'u b'a fili cogo o cogo jamɛlɛkɛw bɛ ka o minɛ o kɔfɛ o ta ka se fo sɛtɛnɛ de nani kanto o ma a bɛ don dugu de kɔnɔ ka muso damadɔ wele olu ka fini bɔ u kun na n'u kunnankolon yera ko minnu bɛ ka Ibrahima minɛ olu bi taa jɔn mɛlɛkɛw de o musow de nana ko ka fini b'u la mɛlɛkɛw panna Ibrahima tora ninnu bolo u sera k'a fili tasuma kɔnɔna na mɛ k'a dɔn k'a bɛ ala fɛ Ibrahima filila tasuma kɔnɔ a ja ma tigɛ a ma siran a ma yiran a ma hali kule a nana tafsiri la ko mɛlɛkɛ dɔ jiginna a kan ko Ibrahima mun ka di ye n ka taa fɔ ala ye k'a ko mɛlɛkɛ ma ala de ci wa walima nin y'i gɛrɛ ka kɔnɔnajɛ ye a ko n yɛrɛ de bɛ fɛ ka taa nin kuma fɔ ala ye a ko ayi ko ala ɲɛ bɛ n na ala bɛ n dɔn
ورد لا يكنتو اللهم أنت الوحيد في السماء وأنا الوحيد في الأرض حسبي الله ونعم الوكيل على يكلن بسانفه ونفنا كلن بيان awati ma shite islamay giena ni ibrahima kelenti ne kelende be du ko kaya wanjigi sembe baye e alade o fora yoromi alay yamaradi tasmama ya naru kuni bardan ala ibrahima wassalam tasma kesuma ya ibrahim maka o yoro kelene ka klaka kish don galaw ko nala kuma salamu fo ka dabbarduka ko nene kuma ibrahima yere fa tasma konan atmana ibrahim ali gari mun keleno kasirani juru tasma ya bejeni ka ban me shiju kelente ibrahim farkolo la ko tasma magara mama gali shiju kelena ibrahim clara ka bo tasma kono chogodela ka dugubla ka take ala wele baye dugu werela ambasara ta furula o de kono ani luti fene nyondo o de kono nan wasura yi dugubla abenu nyana ka halakira fagara ja allah taala ya ka barak ala bogo de kuna dal kam foye wa qad makaru makrahum wa inda allah makruhum kuyu kafere jugu tige wati min obeni ka ibrahima na o kafere jugu cinye fere nyuma o bale allah taala bulu aha wa in kana makruhum litasula minhu aljibal wa in kana makruhum ala ko halnu kadabali jugu num bonya kera litazula minhu aljibal kulu yere ka wuli ka bɔ a nɔ la dabali bonya fɛ ko dabali jugu ni tiɲɛ fɛrɛ ɲuman b'ale ala bolo dabali jugu tiɲɛ fɛrɛ ɲuman o bɛ ala ta ala bolo dɛ nin kɛra ibrahima la cogo min na ɲɔgɔnna kɛra ala kɛra la sallallahu alaihi wasallam ala ye nin fɔ an ye suratul anfal la maa minnu ye dabali jugu tigɛ ala kɛra kama k'u b'a fa walima k'a gɛn ka bɔ yen walima ka bila kun fɛ ala y'olu fɛnɛ ka dabali jugu tiɲɛ fɛrɛ ɲuman k'o di kira ma o kɛra sababu ye ala kɛra kisira ka bɔ ninnu tɔɔrɔ la wa ciden bɛɛ du nabi ɲuman bɛɛ du olu tiɲɛta baw fɛnɛ senti bɔ a la na fala tahsabanna allaha mukhlifa wa'dihi rusula ikana allah ta'ala jigi kaba ka ciden kan layuru kan boroto ala ye layuru min ta ciden ani nabi ɲuman kabu deme akana kinyana ani ma wɛrɛ hakili la ko ala b'o bɔ a dɔgɔ kɔrɔ dɛ walima ala t'o kɛ o kuma t'a la hata hali mumini ala ko a b'i dɛmɛ wa bila i kunna ala b'i dɛmɛ ala t'i labila fiyewu n'i y'a ye kafiruw bɛ ka s'i la kuma o kuma i k'i yɛrɛ ɲininka fɛn fila don ala ka lajarabili dɔ k'i ka limaniya teste walima i yɛrɛ ye baara jugu dɔ kɛ o kɔlɔlɔ de bɛ ka yɛlɛ i la nin fila dama don nka cidenw ni nabi ɲumanw u bɛ sɛgɛn dɛ lafiya t'a la hali u ka bana ni anw ka bana ti kelen ibn Mas'ud don do atara ala kira banabaatɔ ma alayhi salam birifini birilen do a kunna a y'i bolo da ala kira ka birifini to a kunna a kelen bɛ i n'a fɔ ni maa min y'i bolo yanka ji kalaman sanfɛ o kalaman bɛ yɛlɛ i tigɛ la cogo min ala kira farikolo fɛnɛ kalaman yɛlɛla ale tigɛ la ten a ko ala kira i fari ka kalan dɛ tiɲɛ na i man kɛnɛ ala kira ko tiɲɛ na man kɛnɛ kɔn kelen ka bana o bɛ bɛn aw ma fila de ka bana ma mɔgɔ fila kamalenkɔrɔ fila ka bana kala b'o di anw kelen de ma o kɛra yɔrɔ min na sahabakɛ ye kira ɲininka ko b'a yira ko sara fila de bɛ aw fana ye wa a ko awɔ sara fila de bɛ n'Ala taala ye ka lajarabili bonya ka tɛmɛ maa dɔ ta kan e bɛ baraji min sɔrɔ o tigilama t'a sɔrɔ e ɲɛ t'a la hali kira furumusow ni maa tɔw tɛ kelen ya nisa annabi lestunna ka ahadin min annisa in ittaqaytun aw nabi ɲuman musow k'aw ni muso tɔw si tɛ kelen ni aw siranna ala ɲɛ o kɔrɔ la ala kira furumusow bɛ baraji min sɔrɔ o ka bato la muso tɔw t'o sɔrɔ dɛ wa n'u ye ala sɔsɔ o bɛ jurumu mun fɛnɛ sɔrɔ muso tɔw t'o ɲɔgɔnna jurumu sɔrɔ wa cidenw bɛ ten nabi ɲumanw bɛ ten ala ka lajarabiliw don ka ta ka ɲɛsin u ma waati o waati maa min ka bɔ ala bolo ala b'o de ka lajarabili bonya ka tɛmɛ maa min ka dɔgɔ a bolo kan na inna allaha i ka dɔ ala aziz kala ye masa sɛnbɛnti ye fangatigi don zuntiqam ko tajuru sara masa fɛnɛ don a ta tajuru sara a yɛrɛ ye ala bɛ muminun de tajuru sara kafiruw la n'o tɛ ala ka tajuru sara ti ko adamaden na dɛ nka n'i tɔɔrɔ lase ala ka teri dɔ ma wali ala b'o de tajuru sara ala kɛra nin fɔ sallallahu alaihi wasallam ko ala ta'ala ko man aadali waliyan faqad adantuhu bil harb
mawma manale ala teri do dogoya kale ala ya labben o tigi kele kama yoro ma saba de be woni ala be kelela hanni ta do ina ala be kelela kira dungo ni mamini ala kelela kala be sila yatime den kan na fulo dumba oni ala be kelela de iya do ima do ina ala be kelela iri bannan fulo dumba sobiye koni o taba o fanani ala taala be kelela ya do ima do ina ala be kelela asabana ala teri kabla o ko foyi ko kele kinyata na kai ina ala be nyona de o de ala ka waliyuyi man adali waliyan faqad adamtuhu bil harb mawma man ali ala teri do dogoya kale ala yi labben kele kama o tigi kontrola abeti atumana ni manunu ku ka don ala yi tajuru sara masafene ata yere tajuru sara na ko aba tajuru sara dongo do sangolo be tige ka bari dugu kolola o yi jinya ko yere be bani wa ma dhalika ala allah bi aziz o taala bolo fushi nga mu'minun tajuru saraw de be dada kafiru kan doni don ani wati ni wati na yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ardi was-samawati yawma tubaddalu al-ardu ghayra al-ard was-samawati ala ko domi nin dugukolo be yelema ni fenwere munte dugukolo yi ghayra al-ard munte dugukolo yi was-samawati ko sangulo fana be yelema dugukolo ni be yelema de o de kama nga karamo baw ye kuma caman fal Abdullah ibn Abbas ale ko ko ni bogo kelendu me kulu ni dingaw ni yiru ulu boli min kera ko dugukolo be formu were de tamuna formu korote kele me asan basori ko bogo tere kala binani ni bogo dugukolo e kanin boy kanani warje dugukolo di kwada madde nye tonyoli kenin sanfe kirite tigani kanne yoro kiyama ko na amma fam abana ko kiyama ni adama jamana de an fla yoro mi da kiyama kelime ge yani ko kiri be tigani yoro keleni de laya ambe wuli ni dinga kelende konoya katama ni dinga kelen konoya walla roshu fene beta kabo sanfe wa yahmilu arsha rabbika fawqahum yawma idhin thamaniya meleke basheki de bala kala roshita kabolla roshifle yoro mi ubina naimi li fasli qada kiri betige yoro min la roshibna chokoy wa balansi fene bina sige ande wa amina jahannama e kantoya amina arjina fene e kantoya o bayira kafo koni dugukolo ko de be yelema ala bina ni fenwere de ko bla dugukolo plasila wore kama san basori ko bogote ko warje doyre ko ayi kon nege dugukolo de do amina sigi munka na amina jomunka ko mala mamma cere kelen fo akonu ko dugukolo bina yelema ni fenwere muni ni dugukolo te kele was-samawat hal sangolo fle chugo mina kabina boya asiga anya be sangolo la chugo mina lolo bala kalo bala kle bala kiyamad don lolo ko bi ban kalo ko be ban kle ko be ban wakabano ko fushi fanati abina sangolo were awnyela muni ni fanati kele ala ko dugukolo be yelema was-sangolo fene be yelema na وبرزوا لله كبل جلم بولي الله تعالى كلم بدي الواحد القهار ألمي مسكلي نكربالي مساد ببولي نبرو في ركبا فإذا هم قيام ينظرون إببي بولين ونيو بكلا كلالا بس أنصرانين أنصر يورو الله مدلك يورو منا أن ينوتي يورو شيلا أن ينوتي بمن كما كيام فينتو نيك حكلي كدي kafi na dugu mina ko dogoyi noten ya bla jamana yore la tita fanna na fando ayre la da abi joara la iya men nyono kadi intefli yorom ide la kase yorom ina du kiyama kene ka ambebe wuli kan jo kene do ka madele kase yorom nyono ko talaw en nyono e so jami wulu tei in nyono e kulumi utei in nyono yiri jumi utei ala ye ni beboy ambe kene baddo de ka wambebe wuli de mami sarazi musara amerique musara afrique musara europe océanie abedi be wuli nyonfe buru fiye ko kele bebe senka wuliti ala masayid buru fiye sabade nafqatul faza buru do be fiye be jabe wuli fatara nasa sukara wama hum bisukara walakin adhab allah shadid ibadama dunyo kembe ko mushulen kasro ma shi shulente ko gloti manyela ala kala jaba ko de ka gelado way nafkhatul faza jatige burufiye aflana way nafkhatu sa'q sayabrufiye
بدي بسا فإذا نفخ في الصور فصيق من في السماوات ومن في الأرض إلا من شاء الله نبرو فيرا فين بسان فاني دغما كبه بسا فالا كما سيكون السبنا اللبن ودي نفخة البعث والنشور بيبي ولي نبرو فيمي ونفخ فيه أخرى فإذا هم قيام ينظرون نبرو ورفيرا كبه ولي كيجو نمرتي nga jabeti wuli law taala nga tension montelen do biyo kuma taala furudimi minambali nga kungolo dimi fasadimi nin buru fiera faidahum qiyamun yandurun bede be wuli ki joy senka ambe flelila kiyama kenek ala ko bebe boale ala keledi al wahidul qahhar buru fiya ni nyogon ci ala kiraw ko sambinanin ni ansara yananka kunu o buru fiya flani nyogon ci sambinani hali meleke ya ti nimbo meleke ala ya fene nimina fene salin shetene mun ko kala kale to ila yawmin yub'athun o yasra fene salin bedi salin do nimma fembe fenjala abbe salin ala kelen pedi be sambinani abe wolele la kanyini galek ayna al jabbar ayna muluku dunya ayna al kafaratul kahana noko disi baw bemi kafri baw bemi jiem masake baw bemi mun ko ati kana ati foma be yoro jume sambinani ala ti jabi ni sambina nasira kaba ko lillahi alwahid alqahar nimma rabbebe ale ala kelim pedi bulu ale mi karabali masai no bana ala kira ko ali salatu wassalam ko sanji do be bol la roshi duguma ajika girin ajelen ko de be bimbi kaburu sanfe no bina kaburu ka be shubbe kuni ka kaburu kono me ma wuli folo de farukolo bebe kila kanade farukolo be sigi fasaw be sigi shiw a bebe kila kana fen kele minte o yeka kasangede note ni kusigi be wuli ini farukolos ini fasa ani kolo aw be dafale me kaburu kono kele me ina fo muso jora kono barala kalo kononso na sera bebe nyini kalila be jigin don jume kaburu fene fara ni ma feuna kaba amina bo kaburu dafe don jume kanjo kenek ala be meleke de folo la wuli buru fiye meleke o de israfil ala bo de la wuli buru be do ma ala kira ko alayhi salatu wassalam kale ka sana yele do ko buru jora meleke dala kaba buru mum be fiye nan be bisa ka jora meleke dala ay nya korota la roshila kaba atotoro doro ala ga fo idafiye filikata no blara kata yoro mina doro be de bisa o meleke kele ne be klaka buru fiye bebe klaka wuli tugoni ola bebe kaburu cici de kabo hali mogo bisaba munu jigina dinga kelen kono a bebe klaka wuli ina fu dara nyon ka chogo mina dinga kono bebe klaka tama isena ngolondo fininti hali gargise kele asrilente mogo shila chefra musoka mashiti ka foko finimbila ala kira ko alayhi salam ko finimbe do mogo folo mina de suran to dara muna ko do no ibrahim alayhi salam awwal man yuksa bayna al khalaiq ibrahim ko ala be finindo ale folo de ala kira ko ta alayhi salam atumana bebe wuli kanan jo kene ba kelende ka am besranen munde bina kesisa be jati gelendo be jawuli len yani masaba kana ni balansiye ko chogo nyuman peseli ananga gafe o kadam ani siratu fanatige wati nolu make machine mati nyondo e ambanka mangu ci nyongu kati manta do ko karsa de karsai ambe filendo nyom kadaka kodo bankuna mumba to kuidomba de ni etab e ali sugubala ni dobe ci nyonkuna ni ma faye kakara chogo de atado kedo haminan ko mimbala abaga buli femi no fe atige madawo kan folo anyete yerela o ye nyetaye kuma te kiyama keneka na faranti nyondoi o kana bare la fiyo wa barazu lillahi alwahid alqahhar bela jelen be bo ala kelim pedi ale mi karabale masai now وترى المجرمين يومئذ مقرنين في الأصفاد وترى المجرمين يومئذ ala ko jurumunto kibnolu ye yawmaizin kiyamaddu muqarranina fil asfad kusrilendu nege joloko ala kembe kambeleke ubla ko ka kafri banu siri nege joloko la basrilen do ka sirili danendu ka seni bolo siri nyona do tay sen sirilen bolo sirilen on nege joloko to ka kla ko do yi kamfene koro
kiri yɛrɛ ma tigɛ fɔlɔ e fere kelen don nɛgɛ jɔlɔkɔ la wa k'i to cogo fɛnɛ na i bɛ minɛ de k'i fili jahanama kɔnɔ yɔrɔ hali diɲɛ na ye an ka kaso mɔgɔ minɛ cogo tɛ kelen minnu ka kojugu ka bon kosɛbɛ u tɛ sɔn mɔgɔ ka taa bɔ al'olu yɛrɛ ye kaso kɔnɔ kɔni a dɔw la nɛgɛ jɔlɔkɔ de sirilen don a sen na ka tila k'a bila a ka selili fɛnɛ kɔnɔ n'a y'a ka kaso sɔ ye o ni minnu bɛ to ka bɔ ka don n'olu tɛ kelen olu tɛ kɛnɛmala yɛrɛ ye u ka fɛn bɛɛ b'u nɔ la kaso kɔnɔ parce que olu ye kojugukɛlabaw de ye wa kiyama kɛnɛ kan adamaden kojugukɛlaba ani jinɛ kojugukɛlaba nɛgɛ de donnen don olu fɛnɛ na k'u fereke k'u bila yen yanni ala k'a fɔ mɛlɛkɛw ma k'a y'u fili jahanama kɔnɔ e ma ye suratul haqa ala b'a fɔ kiyama kɛnɛ kan minnu ka gafe bɛ d'u ma numayanfan na o tilalen kɔfɛ o ka jalakiliw la ala bɛ mɛlɛkɛw bila ka mun kɛ khuzuhu faghulluhu summa aljahima salluhu summa fi silsilatin zar'uha 70 dhira'an faslukuhu a y'u minɛ a ka tila ka nɛgɛ don u la a ka tila k'u fereke nɛgɛ jɔlɔkɔ la mun kundama ye nɔngɔn ɲɛ 70 ye yala adamaden nɔngɔn de don wa kɛla mɛlɛkɛ nɔngɔn ɲɛ 70 o hakɛ jɔlɔkɔ o de bɛ mɛlɛkɛ kafiri la nin yɔrɔ la i kan ka dɔn ko kafiri si tɛ don jahanama kɔnɔ k'a to nin cogo la yan n'o tɛ mɛlɛkɛ nɔngɔn ɲɛ 70 nɛgɛ jɔlɔkɔ o tɛ se ka ku e la o k'i to nin dan cogo la yan ala bɛ tila k'a bonya a bɛ siri cogo min na ni nin nɛgɛ jɔlɔkɔ ye ka tila k'a sama ka taa fili jahanama kɔnɔna na baara ma ɲa sara fɛnɛ ma ɲa al'amal aljaza jinsul amal maa ka sara y'i ka baara ɲɔgɔnna de n'a ɲana falilahi alhamdu sara ka ɲi nka n'a tiɲɛna waliyazu billah sara fɛnɛ bɛ tiɲɛ o cogo kelen de la ala ta'ala ko kiyama don i bɛ kojugukɛlabaw ye k'u bɛɛ ferekelen fil asfar nɛgɛ jɔlɔkɔw la na sarabiluhum k'u ka finiw duloki minnu donnen don kana min qatran o ye gidɔrɔnji de gidɔrɔnji kalama k'o kɛ complet ye k'a don kafiri ninnu na a banna ayi a tɔ bɛ yen wa takhsha wujuhahum nar ko tasuma de kɛn bɛ ka ɲɛdaw fɛnɛ bɛɛ lajɛlen datugu nin ye lajaba ye sa dɛ wallahi i ferekelen don nɛgɛ jɔlɔkɔ la gidɔrɔnji qatran an bɛ mun wele sisan ko gidɔrɔn a kɔrɔ bɛ se ka ko ye qatran ka ŋɔni kɛ complet ye a bɛ se ka fɔ o fana ma ko qatran ŋɔni complet lama fini k'o don i kanangolo kana i k'i jɔ n'o ye o bɛ k'e sɔgɔsɔgɔ cogo bɛɛ lajɛlen na parce que diɲɛ kow ni kiyama kow fana tɛ kelen ye dɛ o b'a yira ko diɲɛ ŋɔni baga ani kiyama ŋɔni baga fɛn suguya kelenw tɛ o tuma na o b'i la ko tasuma fana kelen don k'i ɲɛda datugu wa taghsha wujuhahum nar ko tasuma kelen don k'u ɲɛda fana datugu nin bɛɛ la fɔlɔ lajaba belebeleba e ma i yɛrɛ sɔrɔ kɔnɔna na aha walasa ale ala ka nin kelen kelen bɛɛ sara kulla nafs ma kasabat nin kelen o kelen ye fɛn min baara k'ale alahu taala b'a bɛɛ lajɛlen sara ala ti maa tɔɲɔ dɛ min qitmir a ti maa si tɔɲɔ hali tamaro nuni o sanfɛ kurunin kala t'i tɔɲɔ a la naqiru bɛ yen qitmiru bɛ yen fatilu bɛ yen ni si tɛ kelen qitmir ani naqir ani fatil nin bɛɛ ye fɛn fɛgɛmani de wa bɛɛ bɛ tamaro kɔnɔna na fatilu n'i ye tamaro cɛci fara fɛgɛma jɛmani min bɛ bɔ a kɔnɔ o de ye fatilu ye qitmir n'i ye tamaro cɛci a kolo sanfɛ jurunin min dalen don kolo kɔnɔ o de ye qitmir ye naqir n'i ye tamaro ci kolo nunguni tomini fitinin dɔ fana bɛ nungunin na n'i bolo da kan dɔrɔn a bɛ wɔlɔn ka bɔ a la o de ye naqir ye nin bɛɛ ye fɛn fɛgɛmani ala ko ale t'a ka jɔn tɔɲɔ nin kelen kelen si la i ye baara jugu min kɛ o sara de bɛ da i kan o de kama an ka duwawu dɔ bɛ fɔ janaja don kun t'a la o k'ala ka mɛlɛkɛ ɲuman bila a kunna mɛlɛkɛ jugu tɛ yen koyi mɛlɛkɛ jugu si tɛ yen ibadun mukramun ala ka mɛlɛkɛw bɛɛ ye jɔnbaw de ye la ya'suna allaha ma amarahum ala k'u t'ale ala sɔsɔ ala ka yamarakan fosi la wa yaf'aluna ma yu'marun
melekɛw ye jɔnbaw de ye kabini ala y'u dan don min u ma deli k'u kun firifiri ala ye kuma tɛ k'a fɔ ko n tɛ a kuma t'a la nka n'i ye melekɛ kɛlen ka bere o bere da ye k'u i ka kaburu kɔnɔ melekɛ tɛ dɛ i ka baarajugu de nɔ i ye baarajugu min kɛ o de bere dari i kunna i ka baarajugu de fɛnɛ kama melekɛ bi sama k'i fili jahanama kɔnɔ ala ka melekɛ ɲuman bila a kunna melekɛ jugu tɛ yen a fɔ ala ka kaburu ɲininkali nɔgɔya ma dɔrɔn k'a sen sabati k'a nɛn sabati alhamdulilahi rabbil alamin a kana tiɲɛ dɛ bawo ni siranna kabayɔrɔ jaabi bɛ bɔ i kɔnɔ ala k'a sabati mɛ melekɛ jugu tɛ yen koyi o tɛ yen fiyewu o tuma a bɛ baara jugu fɛn fɛn kɛ yan o tɔɔrɔ de b'a sɔrɔ a ka kaburu kɔnɔ ani kiyama kɛnɛ fɛnɛ kan na inna allaha kika do ala sari'ul hisab kala ka konte bo ka telin le don kala ko jiyen adamaden bɛɛ a n'a jinɛ bɛɛ waraw ni kɔnɔw duguminɛw fɛn o fɛn ka kiiri kan ka tigɛ kiyama kɛnɛ kan ko ala bɛ tila kiiri tigɛ bɛɛ la ni tile bɔra sɔgɔma yan'a ka se san camancɛ la o furancɛni ɲɔgɔn na o y'a sɔrɔ ala tilara ka kiiri tigɛ bɛɛ la o y'a sɔrɔ viridigi bɛɛ tɔnbɛra mun kan ka taa jahanama kɔnɔ o dɔnna mun kan ka taa arijinɛ na o fana dɔnnen don adamaden ye maa miliyari joli ye a dɔnnen don wa a ma dɔn minnu salen don an t'u dɔn k'a daminɛ an fa adama ka waati fo bi maa joli de sara o kɔnɔ ko mɔgɔw ma bɔ o kalama maa joli de sara o kɔnɔna yajuju ni majuju denw ye maa miliyari joli ye an t'a dɔn jinɛw fana bɛ yɔrɔ min na an tɛ jinɛw ka sigida dɔn jinɛ yɛrɛ bɛ bɛn jinɛ joli de ma an tɛ nin fana dɔn ala ye wara min dan kɔnɔ mun danna ji la jɛgɛw jɛgɛ yɛrɛ ye joli ye fɔlɔ tumu mun bɛ yen joli don mɛ ala bɛ ninnu bɛɛ kɛ kiiri tigɛ ni furancɛni fana kɔnɔna na alors que an ka jugement kelen n'a daminɛra i bɛ se ka san kelen kɛ san ka segin na san kelen n'a avocat dɔ nana ko dɔ ma ye ni juge dɔ nana ko dɔ taara janaja la san kelen i bɛ taa an ka segin la kiiri kelen kunna mɛ diɲɛma bɛɛ ka kiiri bɛ tigɛ nin furancɛ kɔnɔ tile kelen ka ja a la o de kama ala y'a yɛrɛ tɔgɔ da ko sari'ul hisab ala ye kɔnte bɔ teliya masa de na ala ko nin ye cikan de ye haza balagun linnas ko nin ye laseli de ye k'a lase adamaden bɛɛ ma waliyunzaru bihi ka tila k'u lapapa k'u lasiran ni nin kuma ye bawo ni saya ma maa min siran siranfɛn t'i la dɛ ni jahanama kɔnɔ don fɔra ni ma siran siranfɛn fosi t'e la tuguni ko ni kuma ninnu fɔra walasa i bɛ se ka siran ka ala sɔsɔ ye k'a to ye cogo min wa ko bɛɛ fɛnɛ k'a dɔn olu ni anw annama huwa ilahun wahid ko ala ye masa kelen de filanan t'a la dɛ fɛn wɛrɛ man tɛ ka bato ka fara ala kan sankolo tɛ ala ye dugukolo tɛ ala ye tile tɛ ala ye kalo yɛrɛ tɛ ala ye jinɛ maka ye mɛlɛkɛ maka ye adamaden cɛman n'a musoman ni si tɛ ala ye la ilaha haza nafiye illallah al-ithbat bato masa si tɛ yen mun kan ka bato fo n'a kɛra Alahu Taala kɛlɛ ye o tuma nin bɛɛ dabɔ kun de ye walasa ka dɔn k'ale ala de ye ala kelen ye fosi tɛ yen ka fara ale ala kan na waliyadhakkara ulul albab wa ko hakilimatigiw fana k'u yɛrɛ waaju n'o tɛ dɔw bɛ olu mago t'a la o hakiliw girin bɛ ko baga ulaika kal an'am bal hum adall maa dɔw bɛ yen ala k'olu dabalama k'u yɛrɛ fililen don ka tɛmɛ dabaw kan o b'a yɛrɛ hakilima de mago bɛ wajulu kan na n'o tɛ naloma tɛ fiyewu waliyadhakkara ulul albab walasa hakili dunkew k'u yɛrɛ waju ni Alahu Taala ka kumakan ani ala ka labilasiralikan ye an b'a ɲini ala fɛ an bɔra ka minnu mɛn ni ala ka nin kan bɛɛ ma wajulukan ye ala ka hakiliw dayɛlɛ n'a faamu ye a mɛnlen kɔ baara kɛcogo ɲuman ala k'o nɔgɔya an ye jɔn kunnandi ala kan fara olu ka jama kan kunnango ala kan bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ ma sura min tɔgɔ dara Ibrahima la o bɛ ban nin yɔrɔ la yan n'Alahu Taala ka diɲɛ ye an b'a ɲini ala fɛ ni mun ma fɔ a fɔ cogo la kalandenya don ani sitɛnɛ ka baara ala ka yafa ma o la n'o y'a sɔrɔ an ye mun fɛnɛ fɔ k'a ɲa o ye masa Taala ka dɛmɛ ye ala k'an jidi o dɔnniya kɔnɔna na o tuma na baarama yɔrɔ olu kɛlen ala k'o d'an ma
o tuma na fɛn min ye tasuma kɔnɔdenw ka baara ɲɔgɔnna ye ala k'an bɛɛ lajɛlen kisi ka bɔ o ma suratu ibrahim ale bɛ ban nin yɔrɔ la ya an bɛ taa sura kura wɛrɛ la ni alaw taala ka diɲɛ ye